À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ne bala lamɛnbagaw, an bɛ kuma la heure min na, l'armée malienne monte en tasuma kisɛ blindé, awɔ, en volcanino, masha Allah. Ne bala lamɛnbagaw, an bɛ kuma la heure min na, masa min Ala ye, Mali armement, Mali ka an ka sɔrɔdonbagaw, masa min Ala ye, minnu b'a to an bɛ se k'an ku fiyeku, awɔ, minnu b'a to n'an bɛ se k'an da k'a fɔ a bɛ cogo min na, a tɛ cogo min na, masa min ye Ala ye, sans l'armée, y a pas un pays. Ne bala lamɛnbagaw, Kita, 500 hectares camp militaire pour l'armée de terre, o de bɛ ka jɔ. An bɛ kuma la heure min na, Kita, 500 hectares, hectare 500, o de bɛ ka jɔ ka kɛ camp militaire ye k'o di armée de terre mɔgɔw ma Kita. E Ala na kira, ne bala lamɛnbagaw, c'est nin ye ko belebeleba de ye quoi, parce que ni mɔgɔw tora ka camp militaire ko kuma fɔ, les gens pensent seulement au niveau de militaire. Camp militaire ka bon ni niveau de militaire dɔrɔn ye quoi, parce que a bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ. Camp in bɛ jɔ de, o jɔli, ça va créer beaucoup d'emplois pour notre population. En même temps, a bɛ tila ka infrastructure kura wɛrɛ de créer. U bɛna taga kɛ zone min na, par exemple, i mana 500 hectares jateminɛ sisan, i bɛna ye k'a fɔ k'o bɛ kɛ yɔrɔ de la, yɔrɔ min na mɔgɔ yɛrɛ tɛ yen. Mais dès que camp militaire bɛ jɔ yɔrɔ la dɔrɔn, o bɛ développement structure kura dɔ de créer. Imagine toi, 500 hectares pour les militaires. Ok, an ka kuma o kan au niveau de investissement et au niveau de développement. An ka kuma kan développement tagabolo la, o ni investissement tagabolo la. Premièrement, a b'a to baara yɔrɔw bɛna créer camp kɛrɛfɛ. Deuxièmement, a b'a to dɔgɔtɔrɔso bɛna dayɛlɛ camp kɛrɛfɛ, clinique bɛ dayɛlɛ camp kɛrɛfɛ, butigiw bɛ dayɛlɛ camp kɛrɛfɛ, sugu bɛ dayɛlɛ camp kɛrɛfɛ. On peut citer jusqu'à demain, parce que o b'a to de sisan, c'est à dire développement kura wɛrɛ de bɛna kɛ Kita quoi. N'i ye gouvernement ka nin baarakɛcogo in lajɛ en termes d'investissement, nin ka di ne ye kojugu. I ye faamuya, nin ka di ne ye kojugu, parce que nin ye dusubadenya baara de ye quoi, nin ye visionnaire baara de ye, parce que i b'a nin b'a yira la k'a fɔ ko an ka gouvernement bɛ ka structure sugu min sigi sisan au niveau du développement, c'est à dire u bɛ fɛ sisan fan bɛɛ ka kɛ Bamakɔ ye quoi. U tɛ fɛ mɔgɔw ka t'u kɛ ɲɔgɔn kan diɲɛw i n'a fɔ ko n tɔn Bamakɔ. Awɔ, i b'a dɔn o de ka ɲi Bamakɔ ye, an kelen bɛ ɲɔgɔn kan yen sen tewu. O la, ni mɔgɔ mɔgɔ kumana, an b'a jɔ, an b'a fɔ k'o ye gawa ye. Oh yeah, an b'o de kɛ. Ni kumana dɔrɔn ko gawaden, ko an bɛ bɔ Bamakɔ de. O y'a sɔrɔ an sigilen bɛ wuluwuluji kunna, n ka cɛ, babini b'an sen na, an bɛ ka thé premier ni deuxième kɔnɔ k'o faro. Non, avec toute sincérité, ni système in ye système ba de ye, on doit vraiment célébrer ça. I ye faamuya, ni bɛ baara créer jamana kɔnɔ, même temps a tɛ baara dɔrɔn créer, a bɛ développement de créer. Ne mago bɛ développement de la, ne mago bɛ développement de la. I ye faamuya, parce que développement de b'a to an bɛ nin faden sagoya kɛlɛ fɛn fɛn la tan. Parce que a kana ɲinɛ dɛ, bɔn sen kan, bɔn kun kan, sen bila, n kun bila, taga n kun taga, taga n bila tan, taga n dabali, kana n dabali. Nin bɛɛ ye ɲɛngoya de ye, nin bɛɛ y'a ye de développement tɛ jamana kɔnɔ, parce que jamana kɔnɔ ni bɛɛ ɲɛ jɔlen bɛ fɛn kelen na dɔrɔn, o de b'a to mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn juguya, bisingontiya ni fɛn ninnu bɛ créer jamana kɔnɔna la. I ye faamuya? Donc vraiment, ça, c'est quelque chose qu'on doit vraiment applaudir. Nin ye fɛn dɔ de ye an kan ka célébrer nin na, an kan ka disi gosi nin na. Nin ye camp base militaire fila de ye ka dayɛlɛ ka fara ɲɔgɔn kɔ, a bɛɛ projet bɛ ka daminɛ successivement. Je crois que dɔ in kun ye combien de hectares et 7, 7, 700 ou 7000, je sais pas. Je crois qu'a bɛna kɛ base militaire min ka bon ni Afrique de Afrique base militaire bɛɛ ye. N ɲinɛna a yɔrɔ kɔ et je crois que c'est à Sikasso ou c'est où là, je sais pas. Il faut pas me coller, n ɲinɛna kɔ, mais n y'a couvrir n ka show la yan. O an y'o couvrir il y a 2 semaines de cela. Mais an bɛ bɔ mun kalama, nin fana bɛ ka célébrer, nin fana yɔrɔ location kɛra, u tun bɛna kɛ 1000 hectares yɛrɛ de ye. Mais masa min Ala ye, u kumana kan ka fɛnw kɛ, i ye faamu wa? Parce que Asimi ko belebelebaw de ka d'a ye, a tɛ ko dennin kɛ dɛ. E ma ye a nalen ni armée de terre mɔgɔw ka minɛnw ye olu na, plus de combien de camions, i y'a faamu wa? Ka 22 septembre créer diyagoya k'o kɛ mois de mars kɔnɔna la, bɛɛ sigilen ɲɛna. Donc c'est quelqu'un, n'a ye ko ko kɛ, a b'a kɛ ko belebeleba de ye. Nin bɛ kɛ base militaire jolinan daminɛtɔla ye au bout de 2 ans. Donc masa min Ala ye, Simbo Dakantigi, il est en train de rendre le jeu très difficile. Asimi bɛ ka kɛlɛ gɛlɛya manu ma quoi, sɛbɛ yɛrɛ la, a bɛɛ na. Oh yeah, Maliyɛnw b'a fɔ ko cɛ Dante, 500 hectares, nin bɛ ka kɛ fan jumɛn fɛ? Hein, voilà, c'était 7 7 7785 hectares. O kɛra dugu min na, Jiré, il faut écrire ça, docteur Jiré. C'est fait où ça? Et c'était où? À Bougouni. Merci beaucoup. Eh, Soukati mɔgɔw. Ne ka élément ninnu, u tɛ kulonkɛ la dɛ. O kɛra Buguni, 7785 hectares a Buguni. A y'a lajɛ dɛ, 785 hectares a Buguni. An bɔra k'o o marabayasa dɔn il y a 2 semaines. N ka cɛ, ala ma bɔ o digestion na. N ka cɛ, a bɔra ka 500 hectares fɛnɛ jasi. Donc c'est à dire, i b'a dɔn ko wa, c'est à dire, Mali a bɛɛ n'a kɛra cɛ, l'armée malienne ne monte pas en puissance. Wallahi, armée malienne monte en volcanino. Wallahi, nin tɛ puissance ye, parce que aw bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ quoi. Nin bɛ ka kɛ jamana de la quoi, un pays qui est enclavé. Hali kɔgɔji t'an ka jamana kɔnɔ, kɔgɔji t'an bolo. An bɛ guerre la, an jugu b'an kan, Faransi b'an nɔfɛ, Amérique b'an nɔfɛ, an ka partenaire fiable bɛ guerre la. Eh, la ilaha illallah. Vraiment, Maliyɛnw, avec toute sincérité, e k'i miiri sisan ba in, n'o y'a sɔrɔ nin si tun tɛ Asimi da la, an tun bɛ taa ni vitesse sugu jumɛn ye quoi? C'est à dire, nin ye président ye, a bɛ ka capacité yira au beau milieu du pression. C'est à dire, a bɛ komi ni fɛrɛden fɛrɛden kalaman dara fini kan quoi. C'est à dire, a bɛ pression de camancɛ la quoi. Diɲɛ bɛɛ bɛ k'a kɛlɛ, Abidjan bɛ k'a kɛlɛ, Sénégal bɛ k'a kɛlɛ, Maliyɛn den dɔw bɛ k'a kɛlɛ, n ka cɛ, Faransi bɛ k'a kɛlɛ, Amérique bɛ k'a kɛlɛ, Niger bɛ k'a kɛlɛ, Ghana bɛ k'a kɛlɛ, sanction sigira a kan, jamanaden dɔw t'a fɛ. Han, n ka cɛ, o bɛɛ la, o bɛɛ la, a bɛ ka nin bɛɛ kɛ. Mais e k'i miiri ba in, en même temps, an ka partenaire fiable, n'o ye Russie la ye, o fana bɛ guerre bilen 12 fili la. E Maliyɛnw, aw k'aw miiri ni Ala sɔnna ma, parce que kɛlɛ in bɛ ban, Ukraine kɛlɛ bɛ ban, parce que Macron taara o delili de la, Amérique président b'o delili de la. Donc n'u ma n'u ser'u yɛrɛ la, kɛlɛ bɛ ban. Donc ni kɛlɛ banna, e k'i miiri ba in, comment le Mali peut devenir n'an sera ka président supporter, ka nkalontigɛ dabila, ka tiɲɛ fɔ? N'an ka segin kuma in kan, ka président supporter, ka bɔ nkalontigɛ la, ka supporter tiɲɛ kan, parce que Maliyɛn dɔw bɛ président supporter, olu bɛ komi nɛn saba t'olu la dɛ, olu ye nɛn wɔɔrɔ de b'olu la, nɛn wɔɔrɔ, kelen, fila, saba, naani, duuru, wɔɔrɔ. O mɔgɔ ninnu, a b'a dabila, parce que vidéo bɛ ci ne ma, aw bɛ kuma ko, aw bɛ kumako fila ni kumako saba minnu kɛ ka mɔgɔ k'a fɔ k'a bɛ Maliyɛndenw kɛ naloma ye, mɔgɔ b'a bɛɛ kalama. Président mago tɛ mɔgɔ si la ka nkalon tigɛ. Président mago bɛ mɔgɔ minnu na, minnu bɛ bɔ ka analyse ɲuman di, ka tiɲɛ fɔ, ka Maliyɛn, même si n'a man di tulo la, k'a fɔ Maliyɛndenw ye. Maliyɛndenw mago b'o de la. Mɔgɔ si tɛ sunɔgɔ la, parce que aw bɛ kuma min fɔ bi, u bɛ tila ka taga kunna sini t'a lajɛ. N'u y'a fɛ dɔrɔn, u bɛ surunba ci aw la, u b'a bɛɛ ci ne ma. Ne tɛ n yɛrɛ bila jeli de la, i ye faamuya? Donc c'est très très important, an ka président célébrer tiɲɛ kan, an ka nkalontigɛ ni ka ziiriw feere Maliyɛnw ma. Han, Yusufu, Yusufu, Yusufu Karame b'a fɔ nin yɔrɔ la ko ziiri. Yusufa, an kana ziiri foyi feere Maliyɛnw ma. Président bɛ ka mun kɛ ne ta nin ye? Baara dan de ye, a tɛ se ka tɛmɛ nin kan quoi. On a beaucoup, mɔgɔ wɛrɛw de tɛ baara la, mais Sadio Camara ni président ka niveau, tiɲɛ yɛrɛ ka di Ala ye, c'est à féliciter. C'est à dire wo, c'est à dire bluff foyi tɛ nin guerre la quoi, i ye faamuya? Au bout de 2 semaines successivement, camp militaire fila, o inauguration de bɛna kɛ. A k'aw jateminɛ, Maliyɛnw, maçon joli bɛna baara kɛ nin fɛn in na? Et puis camp militaire in, a contrat bɛ di ingénieur dɔ de ma Mali la. C'est un ingénieur malien qui va avoir le contrat. A ye kɛr'u bila an ka jɛmukan protéger. C'est un ingénieur malien qui va avoir le contrat. Cette personne doit devenir milliardaire, parce que construire un projet de 500 hectares, ça, c'est beaucoup d'argent, i ye faamuya? Donc o milliardaire in, o c'est un homme qui va devenir milliardaire au Mali. Ala kana kɛ a ka di mɔgɔ ma, mɔgɔ min ye milliardaire ye déjà. A b'a k'aw ba kosɔn, a kan'o kɛ, parce que foyi man d'aw kɔ. A bɛ bɔ mun kalama dɔrɔn, a bɛ taa munumunu ka t'o o projet di un ingénieur qui est déjà milliardaire. N'a y'o kɛ, walayi, Ala kana ya, ne t'a yafa aw ye. N'a y'o kɛ, Ala kana yafa aw ye, parce que c'est pas comme ça on crée l'économie. A bɛ baara di dɔ de ma, quelqu'un qui n'est pas milliardaire. A b'o contrat di Maliyɛn den dɔ de ma, milliard tɛ mɔgɔ min kun. Et il aura des milliardaires maintenant dans ce domaine. Mais n'a taar'o di mɔgɔ wɛrɛ ma, milliard baden bɛ mɔgɔ min bolo, ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ, parce que ne b'u bɛɛ dɔn, ne b'aw bɛɛ dɔn, aw bɛɛ. Ne sigilen bɛ yan, ne falen ba b'aw bɛɛ la. N'a taara contrat di milliardaire dɔ ma ko parce que k'o bolo ka jan, o tɛ jamana kura jɔcogo ye dɛ. Non, il faut rendre les Maliens milliardaires. Wa Asimi bɛ ka nin mun kɛ nin tan, c'est la meilleure manière de rendre Maliens milliardaires. Mais a b'a k'aw ba kosɔn. Quelqu'un qui a déjà milliard, on n'a pas besoin de lui donner un autre contrat qui va lui rendre encore multimilliardaire. Ça, ce n'est pas du tout bon. Touré ka bi kuma la, o de ɲɛngo diya ye. Ne dante, ne y'a fɔ bɛɛ ɲɛna, ne tɛ ɲɛngo fɛ dɛ. Ni mɔgɔ mɔgɔ ye ɲɛngo ye, ne bɛ don e kan ni basa bɔrɔ ye. Ni ne y'a dɔn k'i ye ɲɛngo ye dɔrɔn, n bɛ don e kan ni basa bɔrɔ ye. Donc a kan'o kɛ Ala kama. A b'a di Maliyɛn den dɔ ma, quelqu'un qui a réputation ka ɲi, i ye faamuya, mais milliardaire tɛ fɔlɔ. A b'o fana kɛ milliardaire ye, o bɛ baara di, a bɛ tila ka contrat kɛ d'une manière, c'est bien traité d'une manière. Donc mɔgɔ minnu bɛ maçon fitinin minnu bɛ yen tan, i ye faamuya, I ye faamu, n'u ka licence ka ɲi, n'u ka réputation ka ɲi, a bɛ camp baara tila tila olu ni ɲɔgɔn cɛ. Comme ça, a bɛ baara yɔrɔ, a bɛ nafolo diversifier jamana kɔnɔ. C'est très très important. Donc maçon bɛ baara kɛ. En même temps, les quincailleries, quincaillerie ninnu bɛɛ bɛ kɛ waritigi ye nin ko in na. En même temps, Kita yɔrɔ bɛna, i bɛna mobili ye, trafic baw bɛ kɛ, va et vient baw. I ye faamuya, les tout ça là, i bɛ mun kalama, ça va attirer d'autres investisseurs, parce que i b'a jateminɛ, ni camp militaire dayɛlɛla sisan, mɔgɔ joli bɛna baara kɛ camp kɔnɔ? Il y aura combien de soldats dans ces camps? Olu mago bɛ buru la, boulangerie bɛ dayɛlɛ a kɛrɛfɛ. I ye faamu, et ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Vraiment, on dit félicitations à notre président et son administration. Vraiment, Assimi bɛ fo k'i waleɲuman dɔn. I bɛ ka nin minnu kɛ tan, ni nin développement yɛrɛ yɛrɛ ye. N bɛ sa o ma se Ala kala an ɲininka ka faro a ka. Le site désormais réservé pour la construction du camp militaire de la région de Kita est situé dans la commune rurale de Fougna, soit à quelques 6 km de la capitale régionale. Cette visite de terrain des cadres et officiers du ministère de la Défense vient une fois de plus rassurer les communautés de la prise en compte des questions sécuritaires dans la région. L'étude technique sur les 500 hectares se poursuit à la satisfaction de la population bénéficiaire. Je suis vraiment honoré aujourd'hui d'avoir accueilli tous ces grands officiers de ce pays pour venir implanter un camp militaire dans ma commune. Au départ, on était parti sur 100 hectares, mais il y a de cela juste 2 jours, on a voulu partir à 500 hectares et tout de suite la population a adhéré et ils nous ont octroyé les 500 hectares. Ça ne peut que renforcer la sécurité parce qu'il y a un vide au niveau de Kita par rapport à la présence de l'armée de terre. La réalisation prochaine d'un camp militaire à Kita constitue une avancée dans la régionalisation et témoigne, selon l'exécutif régional, de la prise en compte des préoccupations des populations. Un camp militaire pour la région de Kita, c'est une promesse des plus hautes autorités. Et nous sommes dans le sillage de l'annonce faite par le président de la transition en parlant des camps de Kita et de Diéma, avec toute la stratégie que cela comporte. Grâce à Dieu, aujourd'hui, nous avons les hautes autorités militaires qui sont là pour concrétiser cette proposition. Cette visite rentre dans le cadre d'un programme assez global qui respecte la vision des plus hautes autorités de la transition, qui est de donner un bien-être commun à tous les Maliens et surtout un à bien-être rapprocher commun à l'armée tous les Maliens, à et la partager, population. À partager avec Keroubla. Et ce qui ne peut se faire que par renforcer les liens armée-nation. Ikame, Mohamed Donc Saré, l'implantation Ikame, des camps Balayira, dans nos différentes Balayira régions Iklobala. nouvellement créées, ça Nam. Vient à point nommé. Dans la stratégie de sécurisation C'est de pas l'ensemble du territoire, la délégation du ministère de la Défense a tenu à rappeler la priorité accordée à la sécurité des personnes et de leurs biens par la hiérarchie militaire. Une visite de courtoisie aux notabilités de Doumba et la remise des cadeaux ont mis fin à cette visite. Allahu Akbar. Malien denw, vraiment, nin ye fierté ko dan den dan ye. Nin ye baara créer cogo dɔ de ye, c'est à dire nin ka teli ni tasuma kisɛ ye quoi. A bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ. Nin y'a ye, cɛ sen minɛlen don, a bolo minɛlen don, n ka cɛ, o kelen bɛ k'a gɔn siri, o bɛɛ la bɛ k'i yɛgɛyɛgɛ. Ah Simo, ah Simo, i dansogo ɲin'an bɛ kun. La ilaha illallah, i jɔn ka kafe dɔɔni min o kan. Vraiment, à l'heure des infos pertinents, Dante fait son analyse. Ne bala lamɛnbagaw, an ka b'o la, an ka da maga fɛn wɛrɛw la le plus vite possible, masha Allah. An b'o yɔrɔ la kuma, an bɛ kuma la o yɔrɔ la tuma min na, i bɛna ye k'a fɔ ko Morgan Freeman, ale ye zana dɔ fɔ, a y'i kanto: ne sous-estime jamais, ne sous-estime jamais les gens gentils. Ils ne sont pas faibles, ils sont simplement bien éduqués. Ko i kana ko k'i kana mɔgɔ mɔgɔ minnu ka ɲi, k'i kana k'i a kana k'i kɔnɔ ko fugariw de don. Mɔgɔ minnu ka ɲi, a kana k'i kɔnɔ ko lasiw don. Mɔgɔ minnu ka ɲi, kana k'i kɔnɔ ko fanga t'u la. Seulement, ils sont été bien éduqués. Donc nin kuma in ye kumaba de ye. Nin y'a ye, Asimi ka makun o ni tuma dɔ la, an kuma an caman t'a faamuya. Ce n'est que c'est son éducation. I ye faamuya, ce monsieur droit de travailler que de parler. À l'aide des infos pertinents, Dante fait son analyse. Asimi ka makun tɛ fugariya ye, a ka makun tɛ siran ye, a ka makun, parce que il droit de travailler. A bɛ baara de kɛ k'a yira bɛɛ la k'a fɔ de quelle voie il s'échauffe. Vraiment, nous sommes très fiers de notre président. An ka bɔ yen, an k'an da don ni jahadi mɔgɔ ninnu na, n'o ye Américains ye. Ne bala lamɛnbagaw, Américains ye fa u fa fɔ k'u ba fɔ, ka d'a kan ni Amérique ni Afrique tɛ, ils vont mourir. Et je répète pour la deuxième fois, ni Afrique tɛ, agenda foyi tɛ Américains bolo nin heure in na. C'est la vérité, hein. N bɛ ka tiɲɛ bilen den de fɔ aw ye tan. I ye faamuya, C'est l'Amérique, c'est l'Afrique seulement qui est leur seul agenda, parce que c'est tout ye. U ka jamana yɛrɛ kɔnɔ, u yɛrɛ dama tɛ ka bɛn a la. Masa min ye Ala ye, u tɛ ka bɛn a la bi, u tɛ ka bɛn a la sini, et c'est très très chaud. Et à l'affaire de leur nouveau monnaie, i b'a dɔn ko k'u bɛ wari kura bɔ n'a bɛ f'o ma ko digital dollar. U bɛ ka kɛlɛ ko o nɔfɛ. N bɛ tila ka n da mɔgɔw la, o ye breaking news de. N bɛ tila k'o da aw ma. Mankanba bɛ ka wuli o nɔfɛ. Mais u bɛ ka mun de kɛ sisan? U ma bɔra k'Obama bila k'o kɛ président ye ka taa Kadafi faga. Hakili b'o la. A ye nin sɛbɛn dɛ, a ye nin sɛbɛn dɛ. Ne ko u ma bɔra k'Obama bila ka taa Kadafi faga, o ma kɛ anw ɲɛna ou bien o ma kɛ anw ɲɛna? O kɛra anw ɲɛna dɛ. Oh yeah, o kɛra aw sigilen ɲɛna. Ok, ils ont u y'a su lawuli tuguni, u y'a su lawuli tuguni. Maliens, Africains, u y'a su lawuli tuguni. Voilà, toujours le blanc, il envoie le nègre d'aller faire leur sale boulot. Ils ont u y'a kɛ président ye. A bɛ kɔnɔ ko farafin don, k'ale tɛna Kadafi faga. Ale farafin kelen, ale de taara ka taa Kadafi faga. O kɛra anw ɲɛna dɛ. Ok, u y'a su lawuli tuguni. An ɲɛ b'a la, u ye Kamala Harris bila ka taga Ghana. O visite, ça n'a pas marché parce que elle n'a pas de personnalité. Aw bɛɛ b'a kalama. A taara, a seginna, hali mɔgɔ ma bɔ a kalama. Ouais, a tagara, a seginna, hali mɔgɔ ma bɔ a kalama. O kɛra aw bɛɛ sigilen ɲɛna dɛ. Sa ne bɛ ka tubabu calculer aw ye de quoi, parce que ne b'u dɔn, u bɛ baara kɛ ne bolo. U ye Kamala Harris bila ka taga, o tagara, elle n'était pas éloquente. Donc u dun mago bɛ Afrique la, u bɛ va et vient na. U b'a dɔn k'u tɛna se ka Africains sɔrɔ par la voie militaire, parce que depuis Ala ye diɲɛ dan, farafin tɛ sɔn résister, farafin tɛ sɔn fanga ma. U b'a dɔn ko anw n'u ka farafin tɛ kelen yan, parce que anw tora so, anw ma na yan. Hali yan, u b'a dɔn anw na, anw n'u ka farafin tɛ kelen ye, parce que ni anw tora yan dɔrɔn, u ka baara yɔrɔ ninnu na, an b'an ka baji bɔ k'a fili kan ka tɛmɛ n'an sen fila ye. N ka cɛ, anw nana Amérique, hali samara t'anw sen na. I tɛna anw tɔɔrɔ yan foyi la tuguni. Anw dalen bɛ Ala la. Tawakkaltu la, i ye faamuya? Tawakkaltu Allah. Anw dalen bɛ Ala la. An b'a dɔn k'an dahirimɛ bɛ bɔ Ala de bolo. Donc masa min ye Ala ye, sisan u ye mun de kɛ? U tɛlen bɛ Barack su lawuli. Former US President Obama to relocate to Kenya in June. Eh, la ilaha illallah. Ko mois de juillet, ko Barack Obama bɛ yɛlɛma sisan Kenya, a fana ba a fa ka dugu la. Donc a bɛna taa Kenya kun jumɛn de la? Il faut que aw k'o de bila aw kunkolo la. C'est ce qu'on doit analyser. O de ye breaking news ye quoi. Voilà. O de ye breaking news ye. Munna Américains bɛ Barack Obama bila ka taa Canada, Kenya? Maliens, Africains, u y'a bila ka taa Kenya mun na? C'était bien calculé et c'est voté par leur congrès. Ni a voté de kɛra nin ye bi, ça a été approuvé. Mun bɛna bila ka taa Kenya? C'est pour reconquérir l'Afrique. Bon, aw dun b'a dɔn, anw ye Africains de ye. Anw tora an ka défaut. N'i ye Africain ka défaut kelen fɔ, anw tɛ se foyi la ɲagaɲaga jeliya kɔ. Ɲagaɲaga jeliya in, an b'a kɛ, ala tɛ bɔ a kalama. Je vous donne un exemple. An ɲɛ b'a la Mali kɔnɔ, Amérique ka ambassadeur kura min taara, c'est une Mexicaine d'origine. Non, et je crois qu'elle est américaine, mais ses parents, c'est des Mexicains, parce que a b'a dɔn, Mexicains n'an ka, ça, c'est les Indiens. Les Mexicains, c'est les Indiens. Donc n'i y'a lajɛ, olu, c'est d'origine noire en profond. I ye faamuya? Parce que n'u ye mɔgɔ finmanw de don, mais sigi ni fɛnw de b'a kɛ. Donc a bɛ culture kelen b'an na, o de bɛ Mexicains na. Danbe kelen b'an na, o de b'u la. En même temps, u ka sɛgɛn n'an ka sɛgɛn kɛcogo ye kelen, parce que Américains y'olu fana tɔɔrɔ. Donc i m'a ye, u ka ambassadeur bila ka taa Mali la. Aw ɲɛ b'a la, a bɛ ka t'i droguer Maliens na. Bon, anw ka culture ye fɛn min ye, nous sommes trop sensitifs. N bɛ ka kumaba de fɔ aw ye, nin analyse ba de ka da aw ma. Aw kana da o la dɛ, Maliens. Ne t'aw nɛgɛn dɛ. Moi, je suis là, je vis avec eux. Cela ne veut rien dire chez les Américains. U b'o kɛ mun na? Parce que Américain b'a dɔn comment s'adapter à la culture des gens pour avoir ce qu'ils veulent. Donc elle est là-bas comme Barack bɛna ka taa Kenya cogo min na. Donc aw kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ. N b'aw deli Ala na kira kama. Fantanya kana aw to, wari kana, wariko fa kana aw to k'a b'a kɔnɔ ko u b'an ka intérêt fɛ. Ne bɛna kuma dɔ fɔ Maliyɛnw ye. Je vais vous laisser avec ça ce soir. L'Amérique a contrôlé le monde pendant combien d'années, combien de décennies? Jusqu'à aujourd'hui. Sisan, u bɛ kɛlɛ la avec la Chine. Si l'Amérique voulait construire le Mali, si les Américains ont bien l'intérêt de l'Afrique, vous croyez qu'on allait rester comme ça? Donc il faut toujours revenir au fondamental. Donc an ka intérêt man d'u ye, u t'an fɛ, c'est des racistes. Donc n'aw ɲɛ bɛ mɔgɔw donna ka jamana kɔnɔna ɲagaɲaga jeliya ni fɛnw na, ɲɛ b'a muso in na, a bɛ ka taa photo ta ni Malien musow ye yɔrɔw la, a bɛ ka taga dulokibaw don don a la, c'est des fausses. Ah, ça n'a pas de sens. I y'a faamuya? Il faut pas que vous vous trompez. Il faut pas que vous vous trompez. Ni Américains bɛ fɛ ka farafin dɛmɛ, sisan b'a sɔrɔ an tilala. Na aw bɛ fɛ k'aw yɛrɛ kɛ farafin den, n bɛna kuma wɛrɛ fɔ aw ɲɛna. Aw ɲɛ b'a la, u bɛ ka wari sugu min injecté Kremlin, I mean, Ukraine, o kɛra aw kɔni ɲɛna. Donc aw b'a k'aw ba kosɔn, a photo ta ba ninnu k'a bila bila bɔlɔlɔ kan, mɔgɔ si kana ci n ka WhatsApp groupe kɔnɔna la. Parce que ne tɛ mɔgɔ mɔgɔ, n'i ye bi don ne dantɛ la siɲɛ kelen, o ye Ala nɔ ye. Siɲɛ filanan, o ye ne yɛrɛ nɔ de ye. Donc Barack Obama tɛ ka taa Kenya k'a ka d'a ye, i n'a fɔ k'u kɛlen bɛ ka u ye muso min bila ka taga Mali la. C'est une Latinaise, elle est noire d'origine. N'i y'a jateminɛ, parce que u ka culture n'an ka culture bɛɛ kelen. C'était bien calculé, c'était bien analysé, c'était bien choisi. A don, n y'a fɔ aw ye, don min na a taara ka papier di président ma, n ka aw ma, n ko elle est sélectée parmi les meilleurs. An n'aw ba cɛ, ne m'o fɔ aw ye, ne m'a fɔ aw ɲɛna don, n ko elle a été sélectée par les meilleurs. Donc an ɲɛ b'a la ka plati, au bout de 2 semaines, elle s'est déjà gangrénée dans notre culture. Donc Maliyɛnw, b'aw deli Ala kama, a ye ɲagaɲaga jeliya, a y'a dabila, parce que an ka jamana bɛna diya. C'est nous qui sommes en contrôle. N bɛ fɛ aw hakili t'o de la. C'est-à-dire, c'est les Africains qui vont diriger le monde dans 15 ans, dans 20 ans. C'est-à-dire, aw bɛ ko o kɛ quoi, a ye to hokumu kelen kɔnɔna la quoi. Ni mɔgɔ mɔgɔ ko ma ko cin cɔkin cin cɔkin, a y'a dɔn k'a fɔ ko aw de ye tubabuw ye bi quoi. C'est-à-dire, c'est vous les Amériques, c'est vous les Allemands, c'est vous la Chine, c'est vous les quoi que ce soit. Aw ɲɛ bɛ dugu dugu la ko segu ye bi, aw de y'o ye sisan. Bon, ne ma da ni Africains bɛ k'o faamuya dɔɔni quoi. Je crois que o kɔlɔlɔ de b'an da la. Je pense pas k'i b'a dɔn ni Ala ye hɛrɛ sugu dɔ di mɔgɔ ma, c'est à dire tellement a b'i sɔn, i ye faamu, ni Ala y'i sɔn tuma dɔ, f'a bɛ bari la quoi, i ye faamuya. Donc a fa k'a dɔn de ko c'est vous, Ala y'aw de choisi sisan ko an ka jamana, an ka continent de bɛ na diɲɛ mara. Ala de y'a kɛ. On a les ressources humaines kelen, a y'a sɛbɛn, on a les ressources humaines, o tɛ kelen, on a les ressources minéraires, o tɛ fila ye, et puis on a la terre. A saba bɛɛ b'an ka jamana kɔnɔ. Jama b'an ka jamana kɔnɔ, mɔgɔw b'an ka jamana kɔnɔ, a dugukolo b'an ka jamana kɔnɔ. Wa a fɛn fɛn, diɲɛ tɛ se ka balo ni fɛn fɛn ye, i ye faamuya, magnésium, pétrole, oil, dugukolo, sɛnɛ, nin bɛɛ b'an ka jamana kɔnɔ. Donc a kana k'aw kɔnɔ ko Barack Obama bɛ ka na Kenya k'a ka d'a ye. Barack Obama, en un mot, il est le président des États-Unis encore, parce que u bɛ k'a bɔ mun kalama, Amérique tɛ se ka fonctionner ka ɲa ni Barack tɛ. Donc u b'a bila ka taga mission na sisan, mission min ni Amérique mago b'a la ka tɛmɛ mission bɛɛ kan, n'o ka bon ka tɛmɛ hali Amérique président kan. Parce que aw bɛ ka ɲinɛ mun kɔ, Amérique président man gɛlɛn, parce que olu ka dugu, olu sɔnna baara ma, olu tɛ olu ka fɛn dɔ de b'u bolo, a bɛ f'o ma ko counting ko I mean, balance of law, c'est-à-dire la balance du pouvoir, o b'olu bolo yan. So hali ni nana ni bo bɛ mɔgɔ min ɲɛda la, bo kasa b'a fɛ, n'i y'a sigi Amérique président la, a bɛ se ka Amérique mara. Parce que mun na? C'est-à-dire, les structures sont déjà là. Parce que i b'a dɔn, a bɛ komi compagnie, ni compagnie daminɛ ka gɛlɛn, parce que yanni i ka structure, i bɛ mɔgɔ min ta kiri kiri kali k'a bila baara la, i kan ka i bɛ mɔgɔ damadɔni gɛn fɔlɔ, parce que i b'a ye dɔw tɛ baara kɛ, dɔw t'i ka agenda lajɛ, dɔw mago t'i ka vision na, olu bolo k'u bɛna don ka k'u sago de ye. Donc i mana tila o bɛɛ la, ça te prend au moins une année, 2 ans. Donc dans 2 ans, i bɛ structure sigi baarayɔrɔ la, o y'a sɔrɔ i dalen bɛ bɛɛ la. Donc o baarayɔrɔ la sisan, hali ni management t'a la, baarayɔrɔ bɛ marcher. Management bɛna dɔrɔn ka structure de ta ka segin n'a ye quoi. Peut-être il va changer un petit, tout petit peu, mais pas beaucoup de choses. Donc Amérique, c'est un pays qui est déjà structuré. Donc, ce qui fait qu'ils n'ont pas besoin d'être à la présent Biden Nike. Biden ne peut même pas marcher. Il ne peut même pas marcher. Hein? C'est un vieux. Moi, avec peut-être qu'en 2004 et 2024 a-t-il présenté. Parce que son âge. Donc, Donald Trump kɛra Amérique président, mɔgɔ min t'i da ni sunguruba ye, ala tɛ capote don, ça veut dire porno filmé la. Bon, a y'a jateminɛ, c'est à dire a b'a kɛ to quoi, kuma n'a fɔcogo de don, parce que ne tɛ fɛ an ka to marabayasa dɔn de la quoi, i ye faamuya. Ne tɛ fɛ an ka to de ko mashallah, n'an tun b'a dɔn, Ala sɔnna ma ka ban. Ala ko ko Afiriki, Mali bɛna diɲɛ mara, Ala de y'a fɔ. A ye dugukolo di Mali ma, Ala de y'a fɔ. Ka tila ka mɔgɔninfinw di Mali ma, Ala de y'a fɔ. Ka tila ka diɲɛ hɛrɛ bɛ bila an ka jamana kɔnɔ, Ala de y'o fɔ. Ala sɔnn'o ma ka ban. Donc a ye bɔ ko ni Ala sɔnna ma, Ala sɔnna ma ka ban. Ala t'a yɛrɛ sɔsɔ, fo n'anw yɛrɛ y'an yɛrɛ sɔsɔ. O de la n bɛ k'an ja kuma in kan. Donc a ka dɔn ka fɔ ko président tɛ Amérique la ka tɛmɛ Barack Obama kan tuguni, parce que Américains y'a ye k'a fɔ ko jamana mago b'a la tuguni. Donc u y'a bila ka taa yɔrɔ jumɛn sisan? U bɛna bila ka taga mois de juin na Afrique de. Oui, congrès de ko ko Barack ka taga fa jamana la. Comme ça maintenant, il peut s'adapter, il peut se réincarner dans l'affaire des Afriques, de l'Afrique, car c'est l'Afrique qui est l'avenir mondial. Parce que a kana ɲina, Barack Obama de y'a fɔ Américains ye congrès la, u ye wo ci a la ka to président la, a ye kanto ma ko il faut pas négliger l'Afrique. A b'o fɔ don min na, u bolo ko fa b'a la. Aw hakili b'o la? Aboubacar Koulibaly, tu te souviens de ça? Yaya Berté, i hakili b'o la? Mamadu Konate, i hakili b'o la? Hadi Gorobinɛba Watara, Hadi Watara, e hakili t'o la? Barack kelen k'a fɔ Américains ɲɛna k'u kana Afrique négliger. O y'a sɔrɔ Chine bɛ k'i positionner quand Barack était au pouvoir. Américains ye u bolo ko fa b'a la. Donc u y'a ye sisan ko Ko fa tɛ Bɔrako la, fa b'olu de la. Donc u bɛna Bɔrako bila ka taa tuguni Afrique sisan pour que Afrique ka k'u ta ye. N bɛ ka nin bɛɛ fɔ mun de la? Fa ne k'a dɔn k'a fɔ ko anw de bɛna bɔ, anw tɛ aventure kɛ tuguni. Walahi bilahi lezi, ni Asimi ne dante kumakan na mɛn, o ni maliyɛndenw ka laɲini, an ka baara kɛ an baarakɛcogo la, walahi, dans 2 ans, maliyɛn foyi tɛ kɛ aventure ye. Walahi bilahi lezi, je jure sur le Coran. Munna n'a fɔ an ka jamana kan ka jɔ de? O, on a besoin de tout. Hali nin bɔtini, maliyɛn mago b'a la. I ye faamuya? Bigi nin bigi cɛɲumanin ninnu, a usine t'an ka jamana kɔnɔ tugun. An mago b'a la, an mago bɛ fɛn bɛɛ la. On a besoin de tout. Hali miseli dilanyɔrɔ, an mago b'a la. Donc e k'i imaginer, mɔgɔ mɔgɔ ni compétence b'i la, dɔw bɛ télévision dayɔrɔ dayɛlɛ, dɔw bɛ café dilanyɔrɔ dayɛlɛ. Donc nin bɛɛ, an mago bɛ nin bɛɛ de la, parce que on aura besoin de se développer. Mais tellement que wari bɛ tubabu bolo, e k'a lajɛ, u bɛ taa guerre de kɛ jamana wɛrɛ la k'o jamana ci pour que u bɛ se ka wari injecter cogo min na ka don économie na, ka se k'o dugu développer. Mais u b'o kɛ fan bɛɛ, u t'a kɛ Afrique. Donc n bɛ fɛ ka fɔ n ɲɛna n ko Afrique de bɛna jɔ. Les investisseurs vont venir en Afrique comme des moutons. Donc Barack Obama ka déploiement ka taga Afrique mois de juin la, voilà pourquoi. Donc o fɔlen sisan, an ka da don a la. Former US President Barack Obama is resettling in Kenya for at least a year as a special envoy for US diplomacy. Ko Barack Obama bɛna bila ka taga Kenya pour habiter là-bas pendant une année pour faire la diplomatie des Américains. Je veux 300 partages, s'il vous plaît. Donc, a deployment which he said make me truly grateful. I pay tribute to the land of my father and forefather. Ko donc ko ni bilali min bɛna k'ale ye tan, ale ka bila ka taga Kenya, ko vraiment ko lui remercie le bon Dieu, ale bɛ Ala tanto, a bɛ Ala koɲuman dɔn. Vraiment, ale bɛna segin ka taa a fa bara, ko parce que ko nin b'a bila ka taga, ale bɛna taga a fa jamana servi, ka tila ka taa a mɔkɛ fɛnɛ servi. Nominated by President Joe Biden, Joe Biden y'a nominé o la bi, who was Obama vice president between 2009 and 2016. A bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Joe Biden de kɛra Barack Obama ka vice président ye en 2009 jusqu'à 2016. The former president condemned renegade was confirmed today. Donc, voilà la réalité, mes chers compatriotes. Bon, a y'a ye, bɛɛ fabara ka di ye. Barack Obama n'a ka ko bɛɛ, bien vrai qu'il a bɛ ka Américain ka baara de kɛ, mais a lajɛ, a fabara de Kenya ye. Il a été le président des États-Unis, mais e k'a lajɛ, a content ba don ka taa fabara. Donc, o y'a ye mun na anw bɛ Mali fɛ ka se niveau ma. A kana ni bureau ninnu ni fɛnw na y'an bolo, ni mobiliba ninnu, ni si tɛ fosi. Ni Ala y'i sɔn garijɛgɛ la, n'i ye nin sɔrɔ, i bɛ tila k'i sigi i ka soba kɔnɔ k'i miiri ko munna Ala ma nin den ma i fa bara. E maliyɛnw, tunga ma ɲi dɛ, tunga ma ɲi dɛ. I ye fɛn sɔrɔ tunga la cogo o cogo, i bɛ miiri i yɛrɛ la, i b'a ko munna ko Ala ma nin d'i ma i fa bara. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ, fo n'a sɔrɔ i tɛ halala ye. I b'a fɔ ko e Ala, e k'a ne kɛra cogo min na tan, munna ne ma kɛ tan n fa bara? E Ala, ne bɛ se ka taga nin kɛ n fa bara cogo jumɛn? Donc an b'o kɛlɛ de la walasa il peut y avoir l'équité au Mali. Comme ça, l'opportunité peut être bien partagée, basée à la compétence des gens, pas et quel diplôme tu as et i bɔra yɔrɔ min na, i ka jan, i ka surun, o tɛ. Compétence, hadamaden ka compétence. So filɛ, so filɛ nin ye, an ka taga. I ye faamuya? Donc masha Allah, il faut que a kana ɲina ko Barack Obama bɛna taa Mali la, a bɛna taa Afrique dɔwɛrɛ tɛ, c'est pour faire l'agenda des États-Unis. Pourquoi? Parce que Afrique de ye playground ye. C'est l'Afrique qui est le playground. Donc a bɛna ye sisan, Américains bɛna mɔgɔ mɔgɔ bila sisan ka taa Afrique, ça va être parmi leurs meilleurs. U tɛn'u ka hypocrite, u tɛna mɔgɔ foyi bila ka taa Afrique mun t'u ka best ye, parce qu'il faut reconquérir l'Afrique, parce que tubabuw kalikan de don, anw tɛ se ka olu mara. O de la ne b'a fɔ n k'an kana kulonkɛ an ka jamana la. Maliyɛnw, maliyɛnw, aw kana kulonkɛ jamana in na. Maliyɛnw, an mago tɛ mɔgɔ si la ni Ala bɔra a la. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ, olu de mago bɛ anw na, an mago t'olu la. À l'ère des infos pertinents, Dante fait son analyse. F'a k'a dɔn de k'a fɔ ko position are temporary. Hadamaden, i ka position, i ka titre, ça c'est le temporaire, c'est à dire o bɛ na, o bɛ taga quoi. Mɔgɔninfin ka titre bɛ na, a bɛ taga. C'est pas ce qui rend un homme. Rank and title are limit. C'est à dire mɔgɔninfin, i ka rank, c'est à dire i place, i ye colonel ye o, i ye législateur ye o, i ye président ye o, i ye député ye o, i ye PDG ye o, i ye CEO ye, nin bɛɛ ye temporaire de ye. Nin bɛɛ bɛ tila ka na, nin fana bɛɛ bɛ taga. But the way you treat people will always remain. Remember, mais i ye hadamadenw minɛ cogo min na, i b'i yɛrɛ adapté cogo min na ni mɔgɔninfinw ye, les gens vont toujours se souvenir de cela. I ye faamuya? Donc n'i y'an sigilen k'an bɛ kuma a Barack Obama kan, an ko ka content k'a bɛ nalen Afrique. Mun na an tɛ ka content? Parce que a ye Kadhafi faga. Les gens n'oublieraient jamais les faits des gens. Amérique bolo k'anw ye nalomaw ye, k'u bɛna k'u bɛ kuma ni cɛɲuman fɛnw ye ka wari miliyɔn damadɔni di anw ma. Mais olu tɛ mun dɔn, an b'a dɔn k'a fɔ olu bɛ ka mun kɛ tubabu jamana tɔw la. Ni Afrique dɛmɛli ka d'u ye, an b'a dɔn a tɛ se nin si ma. Les gens n'oublient jamais ce qui te les a fait. I ye faamuya? Donc c'est ça la réalité. À l'ère des infos pertinents, moi Dante, j'ai fait mon analyse. A y'a partagé. An b'o la heure min na, ne bala lamɛnbagaw, la table comparée, la table comparée, la table comparée, le voyage de Macron à Poutine avec Xi Jinping. Xi Jinping. Donc, a lajɛ, pourquoi personne ne respecte pas, personne ne respecte le président de la France? Mɔgɔ si tɛ France président bonya. Mɔgɔ si. K'u tɛ bɛɛ. Munna mɔgɔw t'a bonya? N bɔra k'o de fɔ aw ɲɛna. N ko hadamadenw tɛ ɲinɛ i ye mun k'u la quoi. Tout le monde sait que la France, c'est un pays qui est, comment dirais-je, France ka jamana tɛ se foyi la mɔgɔ janfa kɔ. Janfantiw de don. Ils sont pas honnêtes. C'est des ingrats. Chinois b'a dɔn ko France ye janfanti ye. Anglais b'a dɔn ko France ye janfanti ye. C'est France tɛ se foyi la ni janfa tɛ. Donc ce qui fait que les gens ne leur font pas confiance. Malgré l'effort qu'ils essayent, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko duguminɛ ka baara tɛ fosi ye. N'i y'i sigi duguma dɔrɔn, a b'i k'i bobara la. Wɛn! A b'i k'i bobara la. E y'a kɔrɔbɔ kɛ. Non, n'i y'i sigi tigiɲɛso da la. Non, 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 duguminɛ b'i kin dɛ. Duguminɛ b'i kin k'i datugulan tu i kɔnɔ. Un coup sec. Donc, voilà comment le président de la France a été accueilli. Encore une fois, quelle d'autre émulation? N ka cɛ Xi Jinping, ale ka tabali yɛrɛ ka bon ni n ka cɛ Irisila ta ye. N ka cɛ, ale ye belebeleba korilen de ta. Ale ko k'a tɛ Covid-19 se ne ma yan dɛ. I ye faamuya? En même temps, ni ça, c'est ni ninnu ka culture la, ninnu a bɛ komi Mali la quoi. Or Mali la sisan, ni mɔgɔ ka di ye, a bɛ fɔ k'i kana danfara don ni mɔgɔ cɛ. I ye faamu? Donc a bɛ ten cogo la parce que c'est des gens de culture, ce ne sont pas des westerns. Donc n'u ye danfara don i n'u cɛ dɔrɔn, o ye communication ba de ye k'a yira k'a fɔ ko vraiment ko il te fait pas confiance. Parce que a ye a nalen Poutine bara, tabali fitinini, i b'a fɔ ne ka ne bolo bɛɛ tabali fitinin de bɛ yen k'a yira k'a fɔ k'an ye fa kelen ye, an ye ba kelen ye. À l'heure des infos pertinents, Dante fait son analyse. Les États-Unis, la Hongrie et l'Allemagne s'opposent aux propositions de la Pologne. Ko Allemagne, i y'a faamu, États-Unis, i y'a faamu, o ni Hongrie, k'u y'u opposé vraiment et u ye proposition dɔ kɛ. Pologne ye proposition dɔ kɛ. Ni Pologne n'olu bɛ yɛrɛ faga suya la, les Polonais veulent se suicider. Les Polonais veulent se suicider. Les Polonais bɛ fɛ k'u yɛrɛ faga. U bɛ ka Russie la attaquer cogo min na, u bɛ ka Russie la attaquer cogo min na. Ni mun bɔra la, o y'u nɔ ye. I ye faamuya? Ni Polonais ma sabali, cette guerre risque a bɛ bɔ Ukraine n'a ka k'olu ye quoi, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ. C'est-à-dire Poutine va leur faire goûter aussi quoi. I ye faamuya? Donc Polonais ye mun de fɔ? Olu y'a essayé k'u bɛ proposition lasigi sisan et c'est-à-dire au propos de Ukraine encore. Donc les États-Unis se sont opposés, Américains ma sɔn a ma, Hongrie ma sɔn a ma, Allemagne ma sɔn a ma. Donc quelle était la proposition de Pologne et de Pays-Bas? Pays-Bas fana ma sɔn a ma, de créer une feuille de route pour l'adhésion de l'Ukraine à l'OTAN dès que possible. Rapport Finance Times. Donc Finance Times ye nin jɛmukan da an ma. Ko donc ko ka feuille de route dɔ sigi, ko ka chemin dɔ kɛ, ka position dɔ kɛ, ka structure dɔ sigi. Structure b'a yira k'a fɔ masa min Ala ye ko Ukraine bɛ don diyagoya ni fin, Ukraine bɛ kɛ OTAN ye. Donc halisa Pologne est en train de mettre l'essence sur le feu dans ce combat. Eh Ala na kira. Eh n tigi Ala. N ka cɛ Biden bɛ ka mɔgɔ ci ka taga Chine. Ko Macron ka kɛ Ala kama k'a kɛ i da dugu ma Xi Jinping ka tɔgɔma kan ko kɛlɛ ka ban. N'i ye Macron ka report la, ne tɛ yɛrɛ bila a bɛɛ jouer la parce que a bɛɛ bɛ ne bolo, j'ai trop d'informations, mais n tɛ yɛrɛ bila a bɛɛ dili la o ma parce que a dɔw nafa t'a la, parce que o y'a sɔrɔ an kumana ko ninnu kan il y a une semaine. I b'a dɔn an ka information bɛ mɔgɔw t'a ɲɛ une semaine en avance. Donc n'i y'a lajɛ, Macron tɛ, Macron ka tagali yɛrɛ kun foyi tɛ Chine. Macron ma taa Chine marifa kama, Macron ma taa Chine dumuni kama, Macron ma taa Chine wari kama. Macron taara Chine fɛn kelen pe de kama, ko Chine ka kɛ Ala na kira kama fi sabiri de la k'a ka kɛlɛ in, k'a ka Poutine deli kɛlɛ in ka ban. C'est la seule raison que Macron est en Chine. Donc, an b'o la heure min na, masa min ye Ala ye, Pologne, olu bɛ tila k'a fɔ k'u bɛ pétrole bɔn tasuma kan. E b'a dɔn Pologne tɛ maloya. En même temps, an bɛ kuma la heure min na, Ale bɛ fɛ k'a fɔ k'a bɛ kɛlɛ min provoquer, l'Amérique n'en a marre de combat, parce que an bɛ kuma la heure min na ni Amérique b'i janto, guerre civile bɛ wuli Amérique, parce que bi a tɔgɔ, dugu in tɔgɔ Florida, le gouverneur de Florida a parlé aujourd'hui. Florida gouverneur kumana bi Amérique, a ma kɛ basi n'a jɛ, a kɛlen bɛ ka TikTok fan bɛɛ faga. A ye mun de fɔ? A y'i kanto ko Américains bɛna, parce que dollar billet bɛna bɔ yan, nul ne va avoir billet dollar, dollar billet, mɔgɔ tɛna dɔn Amérique tuguni. Donc qu'est-ce qui se passe? Les États des États-Unis s'imposent. Ah oui, ah oui. Florida ko k'olu tɛ dollar, ko ni dollar tɛ billet, k'olu t'a fɛ, k'olu ka, parce que a b'a dɔn Amérique ye dugu de fédéral de y'a ye. Donc en un mot, à la fin des journées, les États ont leur pouvoir. A bɛ comme Texas, mɔgɔ si tɛ foyi jagoya Texas da la. I ye faamuya? Ne Texas yɔrɔ dɔw bɛ yen, dɔgɔtɔrɔso dɔw bɛ Texas, ne b'a diriger o dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ. C'est à dire tellement a bɛ komi Asima Mali camp militaire tɛna kɛ sisan Kita 500 hectares ya. Olu ka yɔrɔ in, c'est à peu près 3, 30 hectares. Donc ne b'a yɔrɔ diriger, mais a 30 hectares dugukolo bɛɛ, i kulo bɛ na, a dugukolo bɛɛ, polisi min b'a yɔrɔ la, hali o polisiw tɛ Texas polisiw ye. C'est à dire polisi min bɛ dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna la quoi, dɔgɔtɔrɔso tigi de ta ye polisi in ye quoi. C'est à dire ni mobili ye accident kɛ dɔgɔtɔrɔso propriété kɔnɔna la quoi, i tɛ se ka Texas polisiw yɛrɛ wele ka na foyi k'a la, parce que Texas loi min bɛ Texas, o loi sigilen don. Texas ye mun diya, o de kɛ yen. An bɛ kuma la heure min na, Texas, u bɛ ka loi dɔ bɔ Texas walasa farafin kana se ka foro san. Farafin, ne kun bɛ tubabu ka raciste fɔ aw ye quoi, a bɛ k'aw kɔnɔ ko ne de ye raciste ye quoi. A bɛɛ n'Ala la kira cɛ, mais ne tɛ yɛrɛ bulon la, parce que ne tɛ raciste ye, ne tɛ se ka kɛ raciste ye. Mais ne bɛ mun fɔ aw ye quoi, f'a k'a dɔn de quoi, ko ne b'a dɔn n bɛ ka mun fɔ aw ye tubabu kan quoi. C'est à dire moi, je suis l'expert de blanc quoi. Américain kulo bɛ ne la o, an bɛ ɲɔgɔn dɔn o. Américain baden de bɛ ne dɔn, u bɛɛ kulo bɛ ne la, u bɛ ka na mɛn nin heure in na dugukula in na, i kulo bɛ na. Donc mun ye o y'o de ye quoi, i ye faamuya? Donc f'a k'a dɔn sisan ko guerre civile Amérique, an bɛ ka taa cogo min na, ko vraiment ko c'est inévitable, parce que Florida gouverneur bɔra, a ko ko masa min Ala ye, k'ale ka dugu kɔnɔ ko ayi dɛ, ko sibiri ka jan nɔngɔn, k'u t'a kɛ. Non, sibiri ka jan nɔngɔn, u t'a kɛ. K'u ka digital dollar ko e ne vont pas accepter, ko parce que ko cash, ko liquide de ye wura ye. Awɔ, ko liquide de b'a wura wura, liquide b'a wura wura, liquide b'a, ko liquide b'a wura wura, ko cash is the king. En anglais an b'a fɔ ten de, cash is the king. I ye faamuya? Ko liquide, c'est le roi. Ko donc k'olu ka dugu kɔnɔna la, ko mɔgɔ si tɛ u ka digital dollar in, k'olu t'a fɛ. Donc Texas fɛnɛ ko, a ko ka nin Texas gouverneur kumana, k'o fɛnɛ ko qu'ils vont faire la même chose, ko ni cash t'i bolo Texas, k'u mago tɛ mɔgɔ si ka wari ji la ma la. Munna u t'o fɛ? U ko la raison donc que l'Amérique veut faire digital money, parce que u bâtira cash la mondialement. Non, n'u taara digital la sisan, c'est là ils vont commencer à contrôler les gens, parce que a b'a dɔn an ka téléphone min yɛrɛ b'an bolo déjà, on est déjà contrôlé sur ça. I ye faamuya? An bɛɛ électronique kelen bɛ an bɛɛ fan bɛɛ, donc on est déjà contrôlé sur ça. Donc de ce fait, ni nin fɛnɛ farala kan dɔrɔn, i ye faamuya, aw jɔ dɛ, n bɛ ka ventilo dɔɔni k'a la quoi. Ee cɛ, donc an bɛ yɔrɔ min na sisan, n'o fɛnɛ farala kan dɔrɔn, a bɛ kɛ tiɲɛni ye quoi. I ye faamuya? Voilà, c'est bon. Donc c'est-à-dire Floridakaw ko k'olu tɛ se ka fɛn fara kan, comment dirais-je, u tɛ se ka ni fiɲɛ ka ca trop. Voilà, c'est bon, c'est bon. Donc u ko k'olu tɛ se ka sɔn digital dollar ma, ko parce que ko n'olu donna digital dollar la dɔrɔn, ko ça va faire que u bɛna olu contrôler. Ko donc ko gouvernement min contrôler i ka wari, u bɛ se k'i ka wari bɛɛ minɛ i la, u bɛ se k'i ka wari bɛɛ geler. Ko donc k'olu b'a fɔ olu ka, olu de gouverneur ye, sariya b'olu bolo ka jamana kɔnɔna la. Masa min Ala ye, olu tɛna Amérique fédérale ka loi ta u ka jamana kɔnɔ, et ils vont décider ce qui va être bien dans leurs états. Donc Florida ko k'ale b'o kɛ, et comment dirais-je, et Texas ko k'u b'a kɛ. Bon, an bɛ bɔ mun kalama, South Carolina fana b'a kɛ. Donc nin ko in bɛna kɛ mun ye sisan, ça va être maintenant parmi les démocrates et les républicains. Donc n'o kɛra, o tɛ guerre civile wulilen yan? Donc ni jamana ma bɛn wariko la, o tɛ kɛlɛ ye wa? Kajatu Magasuba. Si le pays ni jamana kelen ma se ka bɛn wariko yɛrɛ ko la fɔ, o tɛ kɛlɛ wulilen yan. Donc an bɛ kuma la heure min na, o de bɛ Amérique ni heure in na. Ni mun bɔra la, an b'o fɔ aw ɲɛna. À l'heure des infos pertinentes, Dante fait son analyse. An b'o la heure min na, Taïwan détecte un avion chinois et trois navires. Ko Taïwan bɔra mun de kalama? Masa min Ala ye, non, la ilaha illallah. Mais chinois ninnu, ah, mais la ilaha illallah. Mais n ka cɛ King Jumping Jumping, ni Ala na kira cɛ, ni cɛ in ni ye saba de ye quoi, a bɛn na. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! A n'a ta kama dɛ, n ka cɛ, a ko f'a ka Américains datugulan tu kɔnɔ. Ayi, ko Taïwan kɔni tɛ molobala kɛ mɔgɔ wɛrɛ la tuguni, k'a dan bɛ k'ale ye. Ko Taïwan m'a fɔ k'u tulo jalen yan, ko non, k'u ka tulo jalen yan, ko nin bɛ k'a dan ye. Donc Taïwan détecte un avion chinois et trois navires de guerre près de l'île après avoir suscité la colère de Pékin. Masa min ye Ala ye, ko Taïwan ye u ye bandigi su Chinois ɲɛ la, k'u ye Chinois la dimi, ko donc ko vraiment k'u ye Chinois la dimi tellement ko donc ko masa min ye Ala ye, ko Xi Jinping, Xi Jinping ko ɲaw ɲɔ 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 siyansi siyansi. N ka cɛ, a ye ci c'u ma. A kɛlen ka ci c'u ma, masa min ye Ala ye, c'est-à-dire a ye navire de c'u ma, n'o ye bateau ye. A ma dan navire de guerre ma dɛ, a tila ka, c'est-à-dire k'a bɛna yir'u bɛɛ la ko maa tɛ se ka ŋolobalakali la, ka tila ka avion fana ci ka tɛmɛ u ka jamana sanfɛ. Donc Taïwanais bɔr'o de kalama. La Chine considère que Taïwan est une de ses provinces. Ko Taïwan y'olu ta de ye bi, Taïwan y'olu ta de ye. A ma kɛ anw ni CMA mɔgɔw ta ye wa? Voilà, a kɛra anw ni CMA ta ye, mais anw ta molobala ka ca ka tɛmɛ olu ta kan quoi, parce que olu ta, olu bɛ ka na baga ninnu ma de, olu bɛ ka na jamana in minɛ u la de jagoya, parce que u tɛ fɛ Américains ka gɛrɛ u la. Mais anw ta, an taara minɛ n'a de jagoya. Donc vraiment, c'est pas la peine. La Chine considère que Taïwan est une de ses provinces à reprendre par la force si nécessaire et considère toute rencontre entre les dirigeants taïwanais et étrangers comme une atteinte à sa souveraineté. Ko c'est-à-dire ko Taïwan y'olu ka jamana de bi, Taïwan y'olu ka jamana de sini. Donc ko ni mɔgɔ min ma sɔn o ma, k'olu bɛna Taïwan minɛ de gré ou de force. Ko en même temps, ko ni jamana o jamana ye Taïwan rencontrer sans leurs accords, ko o kɔrɔ k'i ye dan tɛmɛ olu ka sariya kan, a bɛ komi i ye olu ka jamana violer, a bɛ komi n'i nana ka na bombe ci Chine kɔnɔna la. Donc voilà la posture des Chinois. O de la, u ye navire de guerre ci, ka tila ka bombe atomique bɛ se ka ci ni avion min ye, u ye Sukhoi ba dɔ fana bila ka t'i ɲɔngiri u ka jamana sanfɛ. Donc à l'heure des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Vraiment, l'heure est très grave chez les Taïwanais. La Chine est prête, vraiment, est prête de mettre fin vraiment à Taïwan. An b'o la heure min na, an ka faamaw bɛ ka célébrer vraiment pour que k'u la bon bonya, i y'a faamuya. Donc Maliyɛnw bɛ ka sɔrɔsiw célébrer fan bɛɛ fɛ. Vive nos femmes. Donc ni Maliyɛnw de, u bɛ ka faamaw célébrer ka da kan n'a fɔra cogo min na, an ka faamaw tɛ segin cogo min na, u tɛ segin cogo min na, o bɛ k'a to an bɛ se k'an sigi ka nin walew bɛɛ kɛ ka espoir da an yɛrɛ ma an ka jamana kɔnɔna la, walasa an bɛ se k'an yɛrɛ bɔ ni fanisɛba ye cogo min na. Vraiment, on félicite nos femmes. Vive à nos femmes, vive les Maliens. Ne bala lamɛnbagaw, an b'o la heure min na, masa min ye Ala ye, break news wɛrɛ bɛ jamana kɔnɔna la. Break news jumɛn de bɛ jamana kɔnɔna la? N ka cɛ, a b'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ kuma la heure min na, Bill Gates, Bill Gates de bɛ ka taga sisan. N y'a fɔ aw ɲɛna n ka Amérique ko k'u tɛ foro wɛrɛ feere Bill Gates ma tuguni. N y'o fɔ aw ɲɛna dɛ. Américains ko k'olu tɛ foro, u t'a feere Bill Gates ma. C'est les Américains qui ont décidé que u tɛ foro wɛrɛ feere Bill Gates ma, parce que a ye Amérique dugukolo bɛɛ san. An bɛ bɔ mun kalama sisan? A bɛ ka taga Afrique de sisan. Maintenant, il part en Afrique. E ma Africains cɛ, e cɛ, a b'a k'aw ba kosɔn Mali kɔnɔ. Asimi, i b'a kɛ Ala kama. Asimi Goïta, décret bɔ Mali kɔnɔ, maa si kana dugukolo feere Bill Gates ma ou bien Américains ma. Asimi ka kuma lamɛn dɛ. Ne ma kuma sɛbɛn fɔ su in na ka tɛmɛ nin kan, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Moi Dante, ne ma kuma sɛbɛn fɔ su in na ka tɛmɛ n bɔra ka mun fɔ sisan. Mɔgɔ si kana n ka dugukolo feere Américains ma ou bien Bill Gates. C'est très très sérieux, parce que ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko Américains ni OTAN, n ko kɛlɛ kelen pe de b'u la Seku Kante, c'est pour contrôler les Noirs. N bɛ segin kuma in kan tuguni. Kɛlɛ kelen pe de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi, c'est pour contrôler les Noirs. N bɛ segin a kan tuguni. Kɛlɛ kelen pe de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi, C'est pour contrôler le noir. Parce que an bɛna caya n'u ye, on va représenter 70% du monde. Et notre terre, ça sera la seule terre qui peut fournir à manger au monde. En même temps, on aura toutes les ressources du monde. N ye ko ye nin fɔ aw ɲɛna, n m'a fɔ n ko san 100, n m'a fɔ n ko san 200, n m'a fɔ n ko san 30, n m'a fɔ n ko san 40. N ko aw ma n ko dans 15 ans ou 20 ans, o tɛ tɛmɛ o kan dɛ. Donc o de la, Bill Gates bɛ ka na sisan Afiriki. A bɛ ka mun de kɛ sisan Afiriki? A bɛ ka na forotigiw de kama Afiriki sisan. A bɛ ka na k'a bɛ engrais ni fɛnw di u ma. I ye faamuya? K'a bɛ engrais ni fɛnw d'u ma u ka sɛnɛ kɛ. Qu'en même temps k'a bɛ a bɛ wari d'u ma k'u dɛmɛ. A bɛ engrais d'u ma k'u dɛmɛ, k'a bɛ n'u traîner. C'est faux et c'est archi faux. Aw tulo bɛ n na? A bɛ ka mun de kɛ sisan? U ye invention dɔ de kɛ i n'a fɔ ko coronavirus, c'est la même chose. A u ye fɛn min inventé, i y'a faamu, c'est quelque chose qu'on appelle RCN ou RDN là. Mais fɛn min don, c'est produit génique de don, a bɛ komi sida, i y'a faamuya. Mais cette fois-ci, c'est injecté à nos produits. Donc n'a kɛra an ka produits la dɔrɔn, a b'a kɛ an ka produit minnu bɛ a den a si n'o ye a tɔgɔ a kɔlɔlɔ a, c'est à dire a si si tɔgɔ de ye bamanankan na, c'est à dire si quoi, a si fɛn b'a to fɛn wɛrɛ bɛ dan tuguni. Donc n'an y'o produit n'o engrais k'an ka dumuni na, an tɛ foyi si sɔrɔ tuguni, an tɛ foyi si sɔrɔ tuguni. Donc n'o kɛra sisan, on est obligé maintenant ka na Bill Gates fɛ yen. I n'a fɔ ko n'an bɛ Microsoft utiliser an ka ordinateur la, an bɛ taga a nɔfɛ. N'an bɛ fɛ ka, i ma ye, i ka Microsoft, i b'a san tuma bɛɛ, a san o san i b'a san. N'i m'a san, i tɛ se ka Microsoft utiliser. Donc o bɛ kɛ cogo min na, an ka foro fana bɛna kɛ ten sisan. Donc non seulement OGM, mais OGM fana tɛ, OGM fana tɛ, mais c'est un peu plus profond que ça. Et mais de toute la façon, n bɛ fɛ ka mun fɔ maliyɛnw ye? A b'a k'aw ba kosɔn, Ala na kira kama, a bɛ a bɛ a bɛ a b'a kɛ Ala kama, aw kana seli wari kan. O de la n b'a fɔ président ɲɛna k'a ka wari bɔ, a ka wari créer. Wari bɔli tɛ waritigiya yɛrɛ ye. Wari bɔli, an ka balo n'an ka saya de dépend nin wari la. An ka existence de dépend don an ka wari la. C'est plus que l'argent, c'est notre survie qu'il s'agit. Donc masa min ye Ala ye, n'o kɛra sisan, an ka dannifɛnw, u tɛna balo. Donc n'u ma balo sisan, on aura obligé ka na ka n'u voir. Donc u bɛna mun d'an ma sisan? Bana de b'a la, a bɛna to an tɛ den sɔrɔ tuguni. A b'a dɔn, l'ordre mondial, leur premier agenda, c'est de déraciner la population du monde, parce que diɲɛlatigɛ mɔgɔw cayali t'olu arranger, parce que eux, ils sont devenus des homosexuels, ils sont devenus des PD, ils sont devenus des non-croyants. Donc u tɛ produit. Donc ni mɔgɔ tɛ produit, mɔgɔ min bɛ produit, e n'o bɛ compétition kɛ cogo jumɛn? Et c'est la masse qui est l'argent et c'est la masse qui est la richesse. Jama de ye wari ye, jama de ye fɛn bɛɛ ye. Donc olu bɛ jama contrôler cogo min na, u b'o mission de la. Donc o bɛ contrôler cogo min na, o ye k'an ka produit alimentaire, parce que ATT y'a fɔ aw ɲɛna, Ala ka hinɛ la, ko le problème mondial ne sera pas qui a de l'or ou qui a le diamant, ça sera qui peut manger à sa faim. Donc qu'est-ce qui va se passer? Ils vont faire tout pour qu'on ne pourra pas manger à notre faim. A bɛ komi bi, ni e bɛ ordinateur nɔfɛ, e bɛ ordinateur san min? Quand tu as besoin de l'ordinateur pour ton bureau ou ta maison ou pour les écoles, e bɛ taga min? E tɛna tubabu bara, parce que on dépend de eux. Donc u bɛ fɛ o de ka kɛ. Dugukolo bɛ k'an bolo, mais an ka dugukolo baara n'an ka dugukolo taaɲɛ, an tɛ se ka foyi kɛ ni ale tɛ. Donc Bill Gates b'a dɔn k'a fɔ ko ale ka safor ninnu tɛna diɲɛ mara tuguni. A b'a dɔn ko dun ka fa de ye diɲɛ ye. Donc il se prépare pour là où l'avenir va. Ne b'o fɔ, o de bɛ to k'a fɔ aw ɲɛna, n ko diɲɛ tɛ mɔgɔ ta ye mɔgɔ min ka teli a sen kan. Diɲɛ ye mɔgɔ ta ye mɔgɔ min bɛ diɲɛ taayɔrɔ dɔn. A bɛ fɔ o de ma en anglais ko trending. A bɛ komi web TV in filɛ nin ye. Mɔgɔ dɔ b'a fɔ ko Dante ye nin daminɛ mun la, mais ne b'a dɔn, ne, moi, je suis informé, ne b'a dɔn ko diɲɛ bɛ laban web TV de la. O de la anw investissera la, parce que c'est l'avenir du monde. C'est pas les grandes télévisions stations qui va contrôler le monde. Les gens veulent l'information qu'ils veulent et l'information qu'ils peuvent consommer. Mɔgɔ mɔgɔ b'o la, mɔgɔ mɔgɔ taara i ka bon, i ka ja, bɛnɔgɔ jan don, bɛnɔgɔ sun don, o banna diɲɛ kɔnɔ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka mun mɛn, u bɛ taga yɔrɔ la, u bɛ se k'o sɔrɔ yɔrɔ min de la. I b'a d'u ma cogo min na, u b'a faamuya cogo min na. Donc a bɛ komi n'i donna sugu la, lemurukumuni sigi taga feerebaga ye 20 ye, mais mɔgɔ min ta ka di, i b'o de ta san. Donc o de ye diɲɛlatigɛ kɛcogo ye. F'i k'a dɔn ni diɲɛ bɛ taga yɔrɔ min na. Donc diɲɛ bɛ laban sɛnɛkɛla de bolo, o fɔra an ye depuis lawale la. Donc mais a sera de sisan. Donc Bill Gates bɛ ka don Mali sɛnɛkɛlaw de kan sisan. A bɛ ka don ka ni basa bɔrɔ de sisan, parce que i b'a dɔn, wariko fa de b'anw na, parce que u kɛlen bɛ ka fantanya jigin anw ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ ko ni san wulila don min na. I y'a faamuya? U kɛlen bɛ ka anw kɛ i n'a fɔ comme si, c'est à dire tellement que o de bɛ ka fantanya in, ne b'a kɛlɛ kɛ quoi, parce que n'i ye fantanya bila hadamaden kan dɔrɔn, n ka cɛ, Ala b'a fana b'a feere ni n'a ma kɛ mɔgɔ nimanalen. Donc C'est très très important, gouvernement ka sariya dɔ bɔ, sariya min b'a to an t'an ka dugukolo feere mɔgɔ si ma, sariya min b'a to sɛnɛkɛlaw ni maliyɛnw yɛrɛ de bɛ diriger ɲɔgɔn fɛ, et puis en même temps an ka engrais créer an yɛrɛ ye, an ka fara engrais san ma ka bɔ kɛnɛma, parce que nin bɛna jouer an ka procréation kan. A bɛna, u bɛna banajuguw créer an ka jamana kɔnɔna la, u bɛna cancer créer an ka jamana kɔnɔna la, pour que an kana se ka évoluer, an kana se ka caya par rapport aux structures mondiales. Je vous jure, hein, ça c'est très très sérieux. À l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Donc il faut prendre ça très sérieusement. An b'o la mun yɔrɔ min na, n ka cɛ Ture y'a ka réponse di. Masa min ye Ala ye, a b'a dɔn k'a fɔ Dramane Jara, Dramane Jara, a nana ka Ture gosi. N ka cɛ, ne y'a fɔ aw ye suro dugula fɛ, n ko an ye nouvelle sɔrɔ sanfɛ digirigi la, n ko Ture bɛ bɔ bi ka réponse di. N ka cɛ, surukati kɔnɔ, information a ka ne m'a fɔ ye, n ko Ture bɛ bɔ bi k'a ka jaabi di yan. Maliyɛnw, masa min Ala ye, Ture bɔra bi, a kɛra basi ye, n'an ma jɛ. N y'a fɔ ye, n ko Ture bɛ bɔ, n k'a waradira ma, parce que a b'a dɔn ko Ture, c'est un jeune frère. Ture ni ne dɔgɔnin Dirisa de tun ye terima ye, et lui, il est en France. Donc Ture ye ne dɔgɔnin de ye, mais a tɛ ne dɔn yɛrɛ, i ye faamuya. Bon, Ture, c'est à dire, c'est un gars de Lafiyabugu, il est très yɛrɛ gawa tɛ quoi, i ye faamuya. Ture tɛ gawa yɛrɛ, non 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 non. Ture a bɛ mɔgɔ bonya de, il te respecte, mais gawa tɛ, i ye faamuya. Ture tɛ gawa ye. Donc Ture ko k'u tɛ don ale ka nin basa bɔrɔ ye. Non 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 non, bamakɔden de don, n ka cɛ, a yalala. Donc a y'i kanto ko bon, ko cɛw filɛ, sobolikɛla filɛ nin ye, i ye faamuya. Bon, nin den sugu de ko ka di ne ye quoi. Mali bɛ, Mali bɛ, Mali bɛ jɔn ta de ko ye ni maliyɛnw a bɛɛ n'a cɛ. Mali tɛ jɔ ni nonchalant ye. Notre génération ne peut pas être des générations nonchalantes. Donc Touré bɔra, il a dit ses quatre vérités. N ka cɛ, an k'a lamɛn kelen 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 kelen. Ee, n ka cɛ, ni baro sugu ninnu ka di ne sa. O man kan ka kɛ an ka déontologie ta permet e o ne bɛ ɲɔgɔn sira la. E y'i ban k'e tɛ taa o ti o convocation lamɛn, e taara mɔgɔw to mɔgɔw ka sɛbɛn. Ne bɛ siran fɛn kelen min ye, o ye hakɛ dɔrɔn de quoi. Un avocat qui m'a appelé parmi tant d'autres, o ko n ma ko n dɔgɔ, ces gens-là, ils veulent simplement te traîner dans la boue et ils sont prêts à tout pour ça. Et lui, raison foyi t'a la. I m'a ye, a taara i gulon muso in ka kuma na, la dame la jaba sɔrɔ ko k'a y'o minɛ illégalement de. Ko min na i banna o kuma in na, ale b'o dɔn, ne b'o dɔn, polisiw b'o dɔn. C'est lui qui, ale ni polisiw de kumana. C'est à dire que yanni e ka taa polisiw wele n'i ka mɔgɔ minɛna, n'an wele a dɔgɔ, n ka mɔgɔw, i ka apparemment i ka commissariat agent dɔw taara n ka mɔgɔ dɔw interpeller yɔrɔ dɔ la, i t'a lajɛ min bɛ yen, ou bien n b'a kalifa i ma, parce que ni n bɛ se ka min kɛ, n b'o k'i ye. I ye n collègue de ye, i ye n aîné de fana, c'est tout. Yanni i k'o kɛ kuru ye k'o to i kɔnɔ yen, parce que ani polisiw ma ɲɛ a la kuma na. C'est le rapport des policiers, c'est le rapport des policiers. Ale de y'u wele quand ils sont allés interpeller la dame. En ce moment, ani chef bɛɛ yɛrɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ, parce que a ko ma ko non, ko est ce que mandat b'o bolo ka taa muso interpeller? O ko non, ko 66 000 de cira commissariat la, a fɔra ko k'olu ka taa, a ka chef ko k'u ka taa interpeller. A ko non, a ko ma ko non, ko un ordre manifestement illégal, ko man kan k'o exister. Kuma caman caman, cɛ ko hey, ɲɛ bɛ dɛ, e tun ye an ka procureur kɔrɔ de ye, procureur kura de bɛ yen sisan. Donc k'an ka taa min kɛ, an bɛ t'o de kɛ, an bɛ dan o ma. Hala nin bɛɛ ye fu de ye. N wele dɔrɔn, dɔgɔ, n ka i ka mɔgɔw taara n ka mɔgɔ dɔ interpeller, a ko bɛ cogo di? Moi, ce que je trouve déplorable dans tout ça, c'est quoi? C'est que tout ça là, Déplorable. c'est un malheur pour la justice. Waouh. Moi, j'ai de la peine que le justiciable puisse consoler, puisse constater que la discorde règne au sein de l'empire de la justice et que les juges eux-mêmes sont incapables de conserver entre eux cette paix qu'ils sont chargés de distribuer aux autres hommes. C'est une honte. Franchement. Qu'un magistrat puisse se donner un spectacle de la sorte, à courir les plateaux à gauche, à droite, à crier. C'est pas magistrat ça. Ça fait pas magistrat ça. Non. Juge ka bon ni ma quoi. Juge ka bon ni ma. O yɔrɔ de la, ne bɛ yafa ɲini Allahu Akbar. juge dɔw fɛ minnu kun tɛ fɛ yɛrɛ ne ka cɛ jaabi, avocat minnu kun tɛ fɛ ne ka cɛ, somɔgɔw, Eh, mɔgɔ descend. fɛn fɛn ko ma kana cɛ jaabi, walahi n tɛ Non, fɛ Maliyɛnw, ka Mali bɛ jaabi. jɔ. Wa mais je voulais Maliyɛnw, simplement Mali bɛ éclaircir jɔ. le A truc bɛɛ n'Ala na et kira. apporter le démenti. N ye min Maliyɛnw, fana fɔ, n ko Mali bɛ tiɲɛ jɔ. de don, parce que n'i ma deli Tant ka qu'an bɛ wele ka tɛgɛ inspection ta, an na bɛ se. Je dossier vous ko la, jure. moi, je ne suis pas au-dessus de la loi, hein. N'i ye ko kɛ min tɛ bɛn, n bɛ wele dɛ. Eh, je suis un agent de l'État. N'i ye ko kɛ min tɛ bɛn, i bɛ wele inspection na. Inspection bɛ yen fana o de kama. L'inspection, c'est pour veiller aux bonnes pratiques professionnelles. L'inspection du service judiciaire kɔni, a bɛ o de kama dɛ. N'i ye ko kɛ min tɛ bɛn dɔrɔn, i bɛ wele, i bɛ ɲininka, i bɛ bilasira. I ye min kɛ nin ta, nin tɛ bɛn. Inspection bɛ o de kama. Donc n'i ye ko kɛ min tɛ bɛn, moi je ne suis pas au-dessus de la loi, encore que ceux qui sont là-bas. Celui qui est là-bas, l'inspecteur en chef là, il était le président du tribunal ici au moment où Dra lui-même était procureur ici. U mɔgɔ fila de jɛra ka tribunal in gérer yan. U bɛ ɲɔgɔn dɔn. C'est un type qui a de la personnalité, c'est pas voilà, hein. Donc il faut arrêter, quoi. N'a ye ne wele sisan sisan, i m'a ye an bɛ nin kuma in na, n'a ye n wele sisan sisan k'a fɔ ko procureur, j'ai besoin de toi tout de suite, ne bɛ nin interview in jɔ, n bɛ taa a kama tout de suite, n bɛ taa lamɛn, parce que n ka chef de don. Moi, c'est-à-dire, i bɛ se ka fɛn bɛɛ reprocher n na k'a fɔ ko i tɛ n ka chef bonya. Non, ça c'est pas vrai. U bɛɛ b'a dɔn. Et pourtant je fais partie des magistrats peut-être les plus caractériels. En tout cas, je suis libre et indépendant d'esprit, mais je ne suis ni téméraire ni irrespectueux de la hiérarchie. Ministre de la Justice y'an ka chef. Eh, Maliyɛnw, an ka nin datugulan to a kɔnɔ. Yusuf Lamine Yusufa, eh Yusufa, ne kelen dɔgɔnin Kuyate jɛ, eh Sɛgɛni Babi, Sɛgɛni Babi, an ka nin datugulan to a kɔnɔ. Sɛgɛni Babi, i b'a dɔn, kunun dugukila fɛ, ne ko Maliyɛnw ma, n ko dugu mana jɛ dɔrɔn, n ko Ture ma datugulan to a kɔnɔ. Ture ye mun de fɔ fɔlɔ? Ture ko vraiment, ko nin comportement in, ko c'est déplorable, ko c'est déplorable. A ye kanto ko Jara k'a ka kɛwale in, ko c'est déplorable à la justice malienne, ko c'est une honte pour la justice malienne, ko et puis k'ale bɛ yafa deli Mali juge bɛɛ fɛ, quoi, ko vraiment, ko nin tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ, quoi, ko c'est déplorable. A tila k'i kanto ko c'est la magistrat, ko c'est pas la magistrat, et c'est-à-dire ko nin tɛ magistrat ka baara ye, quoi, nin kɛwale in tɛ magistrat sɔn ye, quoi. Mais ale ta dɔn fɛn min ye Dara bila nin na. Mais ko Dara ko, c'est à dire a bɛ tila ka na kuma, nin ye première partie dɔrɔn de ye. A ye kanto ko vraiment, ko Dara sɔn in, ko c'est déplorable, ko Dara bɔra ka mun kɛ nin ye, ko ka kɛ vidéoman ye réseau fan bɛɛ fɛ, ka tila ka nkalon tigɛ, ko vraiment, ko c'est déplorable, ko c'est une honte pour la justice malienne, ko et puis k'ale bɛ yafa deli Mali juge bɛɛ fɛ. En même temps, Touré va un peu plus loin. Touré ko il refuse de répondre à la hiérarchie, ko mɔgɔ minnu ka bon n'a ye, Ala ye mɔgɔ minnu bila a sanfɛ, a y'i ban k'olu jaabi. Mais masa min Ala ye, ale bɛ se ka mɔgɔ tɔw ŋani. Ko donc ko ni mɔgɔ min ko n'i ban k'i ɲɛmɔgɔ bonya, ko Ala yɛrɛ t'i bonya. Ko ale Touré, k'i bɛ se ka sɔn bɛɛ fɔ ale ma, ko k'ale t'a ka patron bonya, ko ça c'est faux. Ko donc ko Kassogué y'ale ka patron de ye bi, Kassogué y'ale ka patron de ye sini. Ko donc lui, il respecte et tous ses patrons, ko parce que ale yɛrɛ ye jama ɲɛmɔgɔ de ye. N'ale ma mɔgɔ tɔw bonya, ale ka jama mɔgɔ minnu fana b'ale kɔfɛ, olu t'ale bonya. Ko donc ko il faut que la justice malienne fasse très attention, ko de fait que Jara n'u ma Jara minɛ a sen ma, a y'i ban ka justice jaabili min kɛ, ko ni mɔgɔ wɛrɛ ma ban ni mɔgɔ, hali ni Maliyɛn den gansan y'i ban ka taa tribunal la, ko foyi man ka k'a la, k'o ye tiɲɛ de ye, quoi. A bɛɛ, oh yeah, oh yeah, Touré kumana dɛ, a ma tɔ to. Touré ye, c'est à dire, parce que a tun ye Touré datugulan bɔ a sanfɛ de, quoi. C'est à dire Touré dayɛlɛlen de tun bɛ tɔgɔma la, quoi. Touré ko non, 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 non. Touré ko k'ale datugulan bɛ sigi a da la dɛ. Touré y'a datugulan sigi a da la, cɛ. Non, Touré ma sɔn dɛ. Touré s'est défendu ni Ala na kira cɛ. Donc o tun ye Touré ka premier élément ye fɔlɔ, c'est à dire a bɛ ka cɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na. Il faut pas oublier que et monsieur Jara, nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye a ka jaabi, parce que Banjugu Dante fɔlɔ de y'a daminɛ. Quand il a u ye nkalon tigɛ ka da Banjugu Dante la. Bon, Banjugu Dante, c'était un homme de Segu, i ye faamuya? Banjugu Dante ye Segu ka de ye, c'est à dire a tɛ dɔn kɛ ni musique man d'a ye, wa a t'a fari siɲɛ n'a t'a ŋɛɲɛ, i ye faamuya? Donc a bagara Banjugu ma. Banjugu dun filɛ nin ye, a tɛ kuma, a tɛ se mɔgɔ ma, il est timide, mais a tɛ sɔn mun ma, a tɛ sɔn mɔgɔ ka baga ma ka nkalon ta ka d'a la. Dantelaka den de don, parce que an bɛ saya préféré n'o suguya ye. Nous, on préfère de mourir pour que an ka kɛ mɔgɔlankolon ye, parce que an bɔra si min na, an tɛ se ka sɔn, an tɛ se ka c'est à dire a bɛ komi ne bɛ n sigi yan ka kuma aw fɛ, ne tɛ ka kuma n kelen tɔgɔ la o. Moi, je pense à tous mes progénies, je pense à tous mes progénies. O de la, nkalontigɛ sugu dɔw bɛ yen, k'an yɛrɛ pan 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 ka bɔ ka ko min man ɲi, ka ɲɛ tuyo kan, ko parce que n bɛ k'Asimi supporter, k'an sigi an bɛ nkalon tigɛ. Aw ma la kɔlɔsi, ne tɛ sɔn a ma. Ne b'a dɔn a bɛ digi aw caman na o, ne tɛ sɔn a ma. Mun de la? Parce que moi, je viens d'une famille qui me permet pas d'être comme ça. Ne bɔra siya min na, ne o tɛ se ka ne bila, ne tɛ se k'o kɛ o. Hali Asimi yɛrɛ tɛ sɔn ne k'o kɛ, i ye faamuya? Ne tɛ se k'o kɛ o. Donc o de la, hadamaden, i tɔgɔ b'i kɔ, quoi, i tɔgɔ b'i kɔ. Donc Touré bɔra k'a tɔgɔ de sauver tan. Donc je continue. Nin tun ye première partie ye. Cɛ, bi baro ka di dɛ, a bɛɛ n'a cɛ ɲɛ ma fɔ n ko Touré b'a datugu na jɔ. O man kan ka kɛ an ka déontologie ta permet e ne bɛ ɲɔgɔn sira la. E y'i ban k'e tɛ taa o convocation lamɛn. E taara mɔgɔw wele ka na u lasigi k'a fɔ k'i bɛ kuma. Ne tɔgɔ fɔ kun e ka kuma na, fo ka taa fɔ k'ale taara don min yen inspection na. Ko inspecteur en chef y'a fɔ a ye ko i ɲɛ bɛ dɛ, ni cɛ yɛrɛ min filɛ nin ye, plainte naani wa duuru b'a contre la yan, wa mɔgɔw ka nafoloko kuma yɛrɛ b'a la. Jugu. A partagé, a partagé. Parce que à l'instant T où je vous parle, il est quoi? Il est, je crois, 16 heures. Il est 16h03. À 16h03 encore, moi, je n'ai pas encore reçu de convocation de la part de l'inspection des services judiciaires pour quoi que ce soit. A y'a partagé, a y'a partagé, a y'a partagé. Ne ko ko bɛ se ka kɛ ne ka ne kun kan inspection de service judiciaire la, ko n tɛ wuli ka ɲininka o kuma mun na. Mun na gré de bɛ n kunna ni dun ma? C'est pourquoi tout de suite n kɛlen k'a ka vidéo, ne inspecteur en chef de wele. Ah, ne ko n ko kɔrɔ, j'ai vu la vidéo de Dramane Diarra, a ko ko k'i ko ale ma ko il y a deux, il y a trois, il y a quatre ou cinq plaintes contre moi à l'inspection. Ah ko mais attends, comment ça? Eh, j'ai dit mais comment o bɛ se ka kɛ cogo di? Et jusqu'à présent e ma ne wele ka ɲininka n dalakan na. A ko mais dɔgɔ, si j'étais pas appelé, c'est que c'est faux, c'est faux. Et mieux, il me dit Dramane n'ale kun ma ɲɔgɔn ye don min Dramane nana inspection na, k'ale ni Dramane yɛrɛ ma ɲɔgɔn ye. Et il est vivant, a wa tulo bɛ na fana. Ne ko d'accord. A ko mais dɔgɔ, rappelle-toi de ce que je t'ai dit récemment, parce que kuma dɔ la ni ko dɔ ye n kunkolo sɔfɛ, n b'ale de wele ka conseil ɲini a fɛ. A ko ma récemment, il m'avait dit: la notoriété a un prix. Il me dit: rappelle-toi de cette phrase-là, la notoriété dɔgɔ a un prix. Adanaï, ne ko d'accord, n y'a mɛn. Après ça, j'ai appelé moi-même le ministre de la Justice. La même nuit, au cours de la même soirée, je l'ai appelé. J'ai appelé le ministre de la Justice, j'ai dit, est-ce qu'il y a un mais ah, monsieur le ministre, n'a sɔrɔ plainte la, e y'i ban k'e tɛ taa o tigi o convocation lamɛn, e taara mɔgɔw wele ka na u lasigi k'a fɔ k'i bɛ kuma, ne tɔgɔ fɔ kun e ka kuma na, fo ka taa fɔ k'ale taara don min yen inspection na, ko inspecteur en chef y'a fɔ a ye ko i ɲɛ bɛ dɛ, ni cɛ yɛrɛ min filɛ nin ye, plainte naani wa duuru b'a contre la yan, wa mɔgɔw ka nafoloko kuma yɛrɛ b'a la. Jugu galo. Parce que à l'instant T où je vous parle, il est quoi? Il est, je crois, 16 heures. Il est 16h03. À 16h03 encore, moi, je n'ai pas encore reçu de convocation de la part de l'inspection des services judiciaires pour quoi que ce soit. Kabini kunu fo bi, ne ko ko bɛ se ka kɛ ne ka ne kun kan inspection des services judiciaires la, ko n tɛ wele ka ɲininka o kuma mun na. Mun na gré de bɛ n kunna ni dun ma? C'est pourquoi tout de suite n kɛlen k'a ka vidéo, ne inspecteur en chef de wele. Ah, ne ko n ko kɔrɔ, j'ai vu la vidéo de Dramane Diarra, a ko ko k'i ko ale ma ko il y a deux, il y a trois, il y a quatre ou cinq plaintes contre moi à l'inspection. Ah ko mais attends, comment ça? Eh, j'ai dit mais comment o bɛ se ka kɛ cogo di? Et jusqu'à présent e ma ne wele ka ɲininka n dalakan na. A ko mais dɔgɔ, si j'étais pas appelé, c'est que c'est faux, c'est faux. Et mieux, il me dit Dramane n'ale kun ma ɲɔgɔn ye don min Dramane nana inspection na, k'ale ni Dramane yɛrɛ ma ɲɔgɔn ye. Et il est vivant, a wa tulo bɛ na fana. Ne ko d'accord. A ko mais dɔgɔ, rappelle-toi de ce que je t'ai dit récemment, parce que kuma dɔ la ni ko dɔ ye n kunkolo sɔfɛ, n b'ale de wele ka conseil ɲini a fɛ. A ko ma récemment, il m'avait dit: la notoriété a un prix. Il me dit: rappelle-toi de cette phrase-là, la notoriété dɔgɔ a un prix. Adanaï, ne ko d'accord, n y'a mɛn. Après ça, j'ai appelé moi-même le ministre de la Justice. La même nuit, au cours de la même soirée, je l'ai appelé. J'ai appelé le ministre de la Justice, j'ai dit, est-ce qu'il y a un mais ah, monsieur le ministre, n'a sɔrɔ plainte naani duuru bɛ n kan, mais jusqu'à présent, comment ça se fait que jusqu'à présent, je n'ai pas encore été interpellé à l'inspection? Ah, comme mes cousins, si tu n'as pas été interpellé encore à l'inspection, c'est que c'est faux. Et puis, ne de ye ministre ye, plainte tɛ se ka taa mɔgɔ contre la inspection na k'a sɔrɔ ne m'a bila ka taa yen. Ne de b'a bila ka taa yen. Ne dun ma fɛn bila ka taa i contre la yen. Ni dira ko plainte dɔ bɛ contre la yen, a ka taa labɔ. Ou bien convocation min cira i ma, i t'o convocation, ou bien a ko convocation copie yira mɔgɔw la. Ne ko pourquoi mɔgɔ bɛ nin bɛɛ kɛ? Pour quelle raison? Foyi wɛrɛ tɛ, parce que fondamentalement, il y a absolument rien qui m'oppose à Dramane Diarra. Il y a absolument rien, foyi. Jugu galon dɔrɔn, c'est à dire foyi tɛ Dra la juguya kɔ. A bɛ fɔ nin de ma ko juguya. Ale bɛ ka i sigi k'a fɔ yeko kɛlɛ, yeko kɛlɛ, c'est à dire i bɛ t'i sigi ka mɔgɔ min lanɔgɔn k'a fɔ k'i bɛ nkalon jugu da la pour k'a tɔgɔ tiɲɛ, k'a mabudu tiɲɛ, k'a buruja. Ni fɛn tɛ i n'a tigi, c'est à dire que foyi dun ma deli ka tɛmɛ i n'a ni ɲɔgɔn cɛ. Ne hakili t'a la don kelen da kelen ko ne ye kala turu Dara ɲɛ la. Don kelen da kelen, hakili t'a la. N hakili t'a la ko don kelen da kelen ko fɛn dɔ delila ka tɛmɛ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ. N'a bɔra nin ko in na, n ye inspection kuma min fɔ, o fana ale de y'a laɲini, parce que a ye min kɛ, o man kan, a man kan. Ne ye procédure dɔrɔn de yira la. N'a ka kɛ, a kan ka faamuya de k'a fɔ ah, ni ye sugu ninnu kɛ, siɲɛ wɛrɛ n bɛ taa inspection na tuguni. Inspection bɛ yen o de kama. O ne y'o dɔrɔn de kɛ, o de digira la. Donc Cɛ bɛ juguya bilen dɔrɔn de la quoi. Ça, moi, je ne sais pas et c'est comme ça hein. Juguya bilen, ça, cɛ dusukun de man ɲi quoi. Ne kɔni la, a tɛ n fɛ de. I b'a dɔn, bamananw ko ko fɛ kuma man ca. Walayi, n t'i fɛ, o fana kuma man ca. Cɛ tɛ n fɛ de, donc n tɛ jigin a la quoi. A ye fɛn mun ye n na min bɛ k'a to a bɛ ka bila n kɔ, ale de b'a dɔn. N kɔni bɛ fɛn kelen dɔrɔn de fɔ. Bamanankan de don, n tɛ bamanankan ye, n tɛ bamanan ye dɛ, nka n bɛ dɔɔni dɔɔni tɔmɔ tɔmɔ la. A fɔ, a fɔ, a fɔ. Bamananw ko A fɔ, a fɔ, Ture, a fɔ. Tɛ bɔ kalo kan, nka loloni ɲɛ ɲuman, o bɛ se ka bɔ kalo kɛrɛfɛ. Allahu akbar. C'est à dire, Ala mana maa min, Ala, ale de ye setigi masa ye, ale de ye seba masa, ale de ye tɔgɔtigi masa ye. Fɛn bɛɛ, ale de b'o di. N'a ye min di min ma waati min, k'i yɛrɛ sɛgɛn quoi, i y'a kɛ cogo o cogo, i tɛ se ka foyi bɔ a la, si c'est pas k'i yɛrɛ lamaloya fu. Parce que n'i bɛ nkalon da mɔgɔ la, nkalon da su la, o ka fisa i ma, parce que n'i y'a kɛ ɲɛnama ye, aa, a b'a joliya dɛ. Oh yeah! Oh yeah! C'est ce que les gens oublient. Moi, je crois que ni yɛrɛ bɛ, i m'a ye, a ye kuma minnu fɔ ala inspecteur en chef ma, ka kuma minnu fɔ ministre de la Justice ma, ministre de la Justice ye ale ka petini ye dɛ. Ee, cɛ, mɔgɔ ka sabali koyi. Eh Ala. Kasoge la, a diyara mɔgɔ ye, a ma diya mɔgɔ ye, c'est le ministre de la Justice, des droits de l'homme, garde des Sceaux. Au jour d'aujourd'hui, il est le patron de l'administration judiciaire. Ça, que ça plaise ou pas, c'est comme ça. Jusqu'au jour où Ala b'a décider k'a fɔ ko bon, cɛ, i tile banna bi. Yan n'o cɛ, a ka kan bɛɛ k'a bonya. Les juges aussi, les juges d'instruction, ils sont pas obligés parce que olu ka chef tɛ. Mais ne o, ne procureur, ani ale yɛrɛ de la, parce que ale bɛ service central de la, an bɛɛ ka patron de don. Ala dun de ko ko bɛɛ k'i ka ɲɛmaa bonya. Ne ko k'e t'i ka ɲɛmaa bonya, don dɔ la peut-être i yɛrɛ fana na kɛ ɲɛmaa ye dɛ. I na ye o don ni mɔgɔw b'i bonya. Nka petit dɔ tɛ, a donna ta, a bɔra tan. Ni cɛ in ni Dramane Diarra ni Kassogué bɛɛ ye promotion kelen et Kassogué a été le major de leur promotion. Major. Moi, je ne prends pas sa défense, c'est pas pour prendre sa défense, mais je veux juste apporter juste quelques informations. Il a été le major de leur promotion. Wa aller-retour de l'Oré, parce que major au concours national, major à l'examen de sortie à l'école de la magistrature. O i ka petit o sabali quoi. O sabali. Ah, datugu na gɔlɔ, a gɔlɔ. Ɲɛ bɛ juguya bilen ni hasidiya fu min b'an dusukun na ɲɔgɔn kama, nafa fosi de t'a la. Ah, datugu na Karisa bɛ gɔlɔ, sanfɛ an fo b'a b'a kari, sama a ka gɔlɔ. lajigin. La nuit là, c'est ce qu'un un des il y a un des avocats qui m'a Si, un avocat c'est qui m'a pas appelé parmi tant d'autres. O ko n ma ko Ture nɛngadi koyi. n dɔgɔ, ces gens-là, ils veulent simplement te traîner dans la boue. Ils sont Allahu prêts. akbar. Allahu akbar. Eh, malien denw, la ilaha illallah. Daga wulila, songalama ma ye. E n tigi Ala. E n tigi Ala. Ture ko ko pourquoi Dramane y'ale tɔgɔ fɔ? Ko ale ma Dramane bali a ka foyi la. Ko y a rien n'empêche Dramane ka bɔ k'a ka droit kɛ, ka kuma cogo min y'a diya. Ko munna Dramane y'ale tɔgɔ fɔ? Ko Dramane bagara ale ma. Ko depuis Ala ye diɲɛ dan don min na, ale ka ko kisɛ kelen min bɛ se ka jarati, a ma deli ka se Dramane ma. Il n'a rien fait à sa personne. Il se souvient pas une seule fois. Don kelen, da kelen, a bɛ komi ne dante ne sigilen bɛ yan, ne bɛ ka n ka so kɛ, ne bɛ Amérique, ne ni malien si tɛ ɲɔgɔn kalama fo n'i y'i wele k'i apprécier ou bien n'i ye analyse kɛ i ka ko min kan. N bɛ n ka bureau kɔnɔ yan, n bɛ n ka baara la, n bɛ n ka jamana jɔ la, n bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ ka n ka président dɛmɛ, ka ne sigilen to n ka bureau kɔnɔ, n ma bin, n ma mɔ ka bagan sigilen ma. Ko donc Karim Kante k'ale ma foyi kɛ Dramane na, mais o bɛɛ la, ko Dramane bagara ale ma. Ko pourquoi Dramane y'ale tɔgɔ fɔ? Ale fɛ k'o de dɔn. Ko donc ko en même temps, Dramane bɔra ka t'i sigi réseau kan ka nkalon ta ka d'ale la, ko mɔgɔw kɛlen bɛ ka plainte don ale kan. Ko donc k'ale ye département wele ka département patron ba ɲininka ko e ko ko k'a fɔra ko plainte baden bɛ ne kan, ko est ce que ko n'o de ye tiɲɛ ye, munna m'an wele n ka se ka na yɛrɛ expliquer, parce que je ne suis pas parfait, bɛɛ bɛ erreur kɛ, ko est ce que plainte bɛ n kan walasa a ka se ka interpeller, n ka taa n yɛrɛ expliquer. Masa min ye Ala ye, u ko Ture ma ko plainte kisɛ kelen den k'a tɛ Ture. Ah ouais, ya non, breaking news. Oh yeah, oh yeah. Ko plainte kisɛ kelen den k'a tɛ Ture kan. Ko donc ko Ture jaba jɛlen don, ko i n'a fɔ ko Ngɔrɔba ka ŋɔmi feereta wala fɔ buguba ma da la. Donc a ye Dramane datugu, a y'a gɔlɔn, a ma d'aw ma. Ture ko ko c'est à dire ko Dramane lui déteste, ko Dramane ye ɲɛngo de ye quoi. C'est à dire nin ye l'homme de droit fila de ye, c'est à dire dɔ ko k'a bɛ dɔ ka crédibilité, parce que a b'a aw kana ɲinɛ dɛ, un homme de droit n'a que sa Foyi tɛ l'homme de droit bolo n'a ka réputation tɛ. Par exemple, sisan n'i ko k'i bɛ taga avocat voir sisan, i bɛ mun de fɔ? Est ce que ɲuman don? I bɛ mɔgɔ dɔw ɲininka n'a delila ka olu ka caisse ta walasa i ka se ka e fɛnɛ ka embaucher. Donc n'i ye mɔgɔ ni un homme de droit n'a ka réputation tiɲɛna dɔrɔn, i y'a fa, i y'a faga. Donc Touré b'a dɔn le prix des réputations. Touré, il est courant de cela. Donc il faut k'a ka yɛrɛ défend. En même temps, Dramane b'a dɔn n'ale sera ka Touré ka caractère assassiné dɔrɔn, c'est fini pour Touré, parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko tu peux avoir des beaux diplômes étant un magistrat, étant un homme de droit, mais ni réputation ɲuman t'i la, c'est équivalent à zéro. Sɛw bɛ yɛlɛ i ma quoi. Ah ouais, sɛw bɛ yɛlɛ i ma dɛ. Oh yeah, sɛw de bɛ yɛlɛ i ma. Ah non, mais c'est vrai. Donc Touré avait droit à répondre. Donc Touré ko ko ɲɛngo de don, ko ɲɛngoya yɛrɛ bɛ daminɛ yɔrɔ min na fɔlɔ, k'o ye premier ministre de ye fɔlɔ, I mean, ministre de justice, ministre de la justice, n'o ye Kassogué ye, ko Kassogué ɲɛngoya de b'a la, ko a b'a fɔ Kassogué ma ko ale ka pitini ye, ko donc ko vraiment a man ka fɔ ko Kassogué y'a ka pitini ye. A bɛ komi anw bɛɛ ka kɔrɔ ni Assimi ye, anw caman i y'a faamu. Assimi ne dɔgɔninw de ye filan ye, mais ne tɛ se k'a fɔ ko Assimi ye o ye, parce que n ka président de don, c'est son excellence Simbo Dakantigi. Ni mɔgɔ kɛr'i ɲɛmɔgɔ ye dɔrɔn, i b'a bonya de. Ala kumakan de don. Ko donc depuis yen fɔlɔ, i b'a sɔn dɔn ko ɲɛngo de don. O ye fɔlɔ ye. Filanan, ko a bɛ k'a fɔ ko Kassogué y'a ka pitini ye, ko Kassogué t'a ka pitini ye, ko parce que ko Kassogué y'a dan kalan filan bɛɛ la, i y'a faamu, concours national la, o ni concours international la, ko Kassogué, ko il est major de sa promotion, ko donc ko Kassogué y'a dan fan bɛɛ. Non seulement Kassogué kɛra ministre ye k'a to, en même temps Kassogué est major de sa promotion. Donc Kassogué y'a dan fan bɛɛ, dans tous les côtés, ko hali ni Kassogué bɛ sunɔgɔ la, ko Kassogué b'a tan k'a sen kɛ. Oh yeah, awɔ, ko hali ni Kassogué bɛ sunɔgɔ la, oh, k'a b'a fɔ k'a bɛ maga Kassogué la, ko Kassogué ko Kassogué bɛ a ye nin so nin k'a la, a ye nin so nin k'a sen kari un coup k'a to sunɔgɔ la. Ko donc ko vraiment ko c'est un égoïste, k'a ka sabali, a k'a tɔ to quoi, ko Mali mago tɛ nin na bi, Mali mago tɛ nin na sini, ko donc ko c'est un menteur. Eh non, ni kuma in de ka jugu. Donc vraiment, an bɛ kuma yɛrɛ min na, Dramane aussi a droit de répondre. Non, ni ne ɲina so ye o. Ayi non, ne ɲina so de dɛ, ne ɲina so de fo k'an ka justice tile. Mais vraiment, Touré ye kuma dɔ fɔ avec toute sincérité qui est très sérieux. Yɔrɔ min na Touré ko ça, c'est la honte pour la justice malienne. Non, vraiment, o yɔrɔ in, i b'a dɔn o ye mun ye wa? O ye maliyɛn denw ɲama de ye quoi. A b'a dɔn u bɛ ka mɔgɔ minnu ka dugukolo minnu la badaw ni fɛnw na, o y'olu ɲama de ye quoi. O n'an bɔra ka kuma fɔ, mɔgɔ dɔw bɛ bɔ k'a fɔ ko Dante k'u bɛ ka régime déstabiliser. O ne bɛ to ko kangari da aw ye o la. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne lamɛn, ne bɛ kangari da aw ye o la, parce que aw bɛ fɛ ko dɔ de ka kɛ. Aw bɛ fɛ maliyɛndenw k'u makun tiɲɛ kan. Président dun de ko maliyɛndenw ma k'u kan'u makun tiɲɛ kan. Président ko anw ma ko n'an ye fɛn ye ni mun man ɲi, k'an ka bɔ k'a dénoncer. Mais dɔw bɛ yen, olu bɛ président supporter, olu yɛrɛ tɛ fɛ mɔgɔw ka foyi dénoncer. Ça, c'est pas bon. O de ye jamana cicogo ye, i ye faamuya. Donc maliyɛndenw bɛ mun ka bɔ k'a fɔ n'u bɔra k'u ka dugukolo minɛ n'u la, n'u bɔra k'u gɛnna ka b'u ka yɔrɔw la, nkalon tɛ, tiɲɛ de don. N'o de fɔ aw ɲɛna, n ko maliyɛn tɛ nkalon ta ka da mɔgɔ si la. N ko le Malien peut exagérer, mais le Malien ne ment à personne. Ne ye Bamakɔ ka den de sa. Maliyɛn bɛ se k'i ɲɛngoya. Maliyɛn kɔni ye ɲɛngo de ye, an bɛɛ b'o dɔn. Ils sont égoïstes. Parce que mun de la? Parce que opportunité ka dɔgɔ jamana kɔnɔ. Bon, mɔgɔ ma deli ka fɛn sɔrɔ o bolo k'e y'ale niyɔrɔ de minɛ a la, alors que e m'a niyɔrɔ minɛ a la. O kɔni, an b'a dɔn o ye problème dɔ de ye, mais o bɛɛ ye baarabaliya de ye. N'an ye baara créer sisan, n ka cɛ, ka dɔ bɔ temiba in na, i bɛ mun kɛ ɲɛngoya la? I bɛ t'i da ka sunɔgɔ, parce que o y'a sɔrɔ i sɛgɛnnen don, tu seras fatigué, i bɛ baara de la. A bɛ comme ça ne ka bɔ, ne bɛ baara yɔrɔ la nin heure la. Moi, je suis dans mon bureau. Ne tilalen ka baara la, n ye n ka so kɛ. Donc ne bɔra la, ne bɛ taga so. J'ai pas le temps de détester quelqu'un. Il est 11 heures aux États-Unis bientôt. Ne bɛ jɔn détester? Je dois dormir. N ka taa, n ka taa n da, n kan ka wuli tuguni. Je peux pas détester quelqu'un. Ne bɛ taa n da de ka miiri n bɛ wuli heure min na, n bɛ taa nin passer n ka famille ye. Donc baarabaliya de bɛ mɔgɔ kɛ ɲɛngo ye. Ni baara kɛra jamana kɔnɔ sisan, ɲɛngodenya in bɛ dabila. Donc Kassogué ko ɲɛngo de don, ko vraiment a ka sabali, a k'ale to yen. Touré ko ten. Donc Touré ma d'aw ma dɛ. Touré bɛ n'a datugulan tɔ cu a kɔnɔ sisan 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 sisan. An k'o fɛnɛ yɔrɔ lamɛn. Non, Touré ko Touré y'a datugulan gɔlɔn, mais a ma kari fɔlɔ. A bɛna kari sisan. A ye nin fɛnɛ minɛ a ka faamu. Donc mɔgɔ ka sabali. Ne bɛ siran fɛn kelen min ɲɛ, o ye hakɛ dɔrɔn de quoi. Allahu akbar. C'est pourquoi, pour que ka bɔ kuma la o yɔrɔ la, n bɛ hakɛto ɲini bɛɛ fɛ. Ni kuma in digira mɔgɔ o mɔgɔ la, n b'a ɲini a tigilamɔgɔ fɛ a ka yafa n na. Vraiment, collaborateurs, je m'excuse sincèrement auprès d'eux. Je voulais pas, parce qu'ils voulaient pas, mais a bɛ kɛ cogo di? Ni ma nin kɛ fana pour que ka mɔgɔw lafaamuya, les gens ne vont pas comprendre. Hali ale yɛrɛ dara sunkaloba in lahɔrɔma kama, n y'a ɲini masa Ala fɛ. Hasidiya ni juguya min b'a dusukun na, Ala k'a dusukun saniya, Ala k'a dusukun saniya, ya Rabbi, Ala k'a dusukun saniya, ka hasidiya ni juguya min b'a dusukun na, k'a bɔ yen nɔ quoi. Lui, a ka kɔrɔ ni ne ye si la, il y a au moins un écart de 10 ans entre lui et moi. On est droit donné à tɛ. Moi, je connais les procédures, je connais les droits, je connais le droit. O ye tiɲɛ de ye. O kɔni, o bɛnna mɔgɔ min ma, o de don. O ma bɛn mɔgɔ min ma, o ye tiɲɛ de koyi, tiɲɛ de don wa. Waso tɛ, dabaya tɛ. Nka a man kan, ɲɔgɔn sama sama man kan ka tɛmɛ ne na ni ɲɔgɔn cɛ, hali vie sociale la, janko vie professionnelle la. Parce que hali vie sociale la, i ka kɔrɔ ni ne ye, n kɔrɔ de ye, a ka kɔrɔ ni ne ye si la, a ka kɔrɔ ni ne ye kɔrɔ fana na, janko vie professionnelle la. Donc sabali, vie professionnelle la yɛrɛ, an man kan ka kɛ quoi. On doit pas nous comporter, c'est à dire on doit pas se comporter de la sorte. Allahu Akbar. Ayi, le magistrat, c'est pas ça. Le magistrat, c'est au contraire. Mais n ka ne kan ka bon exemple di mɔgɔw ma. Mɔgɔw kan ka an de ye bon exemple, sira ɲuman kan ka k'o ta. E n'a fɔra ko an yɛrɛ de bɛ taa sigi sisan réseaux sociaux kan ka ɲɔgɔn buruja. Eh, subhanallah, Mali ma dɔn, Mali i binna. Allahu Akbar. Eh, ni mɔgɔw ma bila n kɔ, jɔn bɛ bila n kɔ? Allahu Akbar. Diyagoya tɛ yan. Quand les gens nous voient de la sorte, comment ils vont nous respecter? Quand les justiciables nous voient nous comporter de la sorte, Allahu Akbar. dans des inventaires du genre, mais comment vont-ils nous respecter? On refuse de se conformer aux règles éthiques et déontologiques. Mɔgɔ min bɛ sariya sɔsɔ la diɲɛ don o don sur les plateaux, o tigilamɔgɔ de bɛ taa sigi ko non, ko aw bɛ sariya sɔsɔ la, k'aw ye sariya sɔsɔlaw de ye. Ne kɔni bɛ min fɔ faamaw ye, ɲɛ bɛ ni Dra ka ko in na, min ban ka taa inspection na, wallahi, ni Dra ma taa inspection na, ni ko ma bɔ nin na, Dra kelen k'i ban ka taa inspection na, ni ko ma bɔ a la, wallahi, c'est fini l'inspection du service judiciaire, c'est fini, parce que mɔgɔ si tɛ taa yen bilen. C'est vrai. C'est fini. O ye inspection ko bannen ye pewu. Maa si tɛ taa bilen inspection, tɛ mɔgɔ si de convoqué tuguni k'o tigilamɔgɔ ka taa. E i bɛ taa mun na? Ale ye magistrat ka tɛmɛ tɔw kan n'a kun. Ni ko kɔni ma bɔ nin na, wallahi, mɔgɔ si tɛ taa inspection na bilen. Hali u ka service in fermé, parce que mɔgɔ tɛ taa. En tout cas, moi, mes agents, ils iront jamais. N b'a fɔ u kana taa, hali n'u ye n wele yɔrɔ, ne kɔni tɛ o. Donc parce que fɛn dɔw bɛ yen, a da o da ka di bɛɛ de la quoi, o da ka di jamana yɛrɛ de la. Bɛɛ ka wuli k'i sago kɛ, i k'a fɔ fana ko foyi tɛ bɔ a la, ko cɛya, eh, cɛya tɛ. Nous, on fait attention à beaucoup de choses. Pourquoi? Parce qu'on ne veut pas heurter l'image de la magistrature, l'image du corps. N'o tɛ, dans le cadre de la lutte contre la cybercriminalité, cybercriminalité loi in yɛrɛ la, en application de la loi cybercriminalité, sisan b'a sɔrɔ ne ye Dra interpellé a mɛnna. O cɛ ne, il sait. Sisan b'a sɔrɔ ne y'a interpellé, le fait parce que moi, je ne peux pas engager, un procureur de la République ne peut pas engager des poursuites contre un magistrat. Non. Mais tu peux le faire interpeller, le faire entendre par les policiers, le faire garder à vue dans la même cellule que les délinquants. Et ensuite le conduire chez le procureur général, menottes au poignet. Ne bɛ se k'o kɛ. Eh, cɛ, cɛ man ɲi, cɛ man ɲi, cɛ man ɲi, n'a man ɲi. Eh, non, cɛ man ɲi. Ne de kɛra sababu ye ka magistrature image tereke duguma, parce que n'i y'a kɛ en réalité, i m'a kɛ Dra la. C'est ce que lui ne comprend. C'est pourquoi mɔgɔ caman b'a to yen. I m'a k'ale la, i ye magistrature image de tereke duguma. Et ça, c'est bien dommage. C'est bien dommage qu'il y ait des magistrats qui ne se soucient nullement de l'humiliation qu'ils peuvent porter par leurs actes au corps de la magistrature, pourvu que eux, ils puissent s'en faire, ils puissent sur ces ruines-là se faire un faux nom, un honneur passager, etc. Caman b'o ko o contexte de kɔnɔ, ni t'o ɲini masa Ala fɛ. Mais ce qui est sûr, c'est que i m'a ye, a ko inspection na ko k'a tɛ taa, parce que a b'a dɔn inspection tɛ service coercitif ye. N'o tɛ, ni policiw ye convocation ci ma, n'i ban ka taa, ou bien gendarme ye convocation ci ma, i y'i ban ka taa, u bɛ t'i nɔfɛ mani militaire de. Mais inspection tɛ se k'o kɛ. C'est pourquoi a ko k'a tɛ taa. Mais nka inspection fana bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ, o kow bɛ yen, ne tɛna n da don olu la. Ne bɛ hakɛto ɲini mɔgɔw fɛ nin yɔrɔ in na. Ala ka sunkalo ɲuman tɛmɛ an bɛɛ lajɛlen na. Et j'espère que Ouverture Média mɔgɔw, aw bɛ sun na kɔni dɛ, aw bɛ sun na, aw bɛ sun na. Ah, bɛɛ lajɛlen ka yafa. Franchement, je voulais pas parler de cette affaire-là, mais il fallait que je précise juste ça avant de terminer avec quoi. Voilà. Allez, hakɛto bɛ kuma la, sallallahu alayhi wa sallam. Merci bien. Eh non, c'est pas possible. Mais Touré m'a... Non, mais non. Non, mais c'est pas possible. Non, mais ce monsieur, il était armé. Non, Touré, Touré nani gilet pare-balles, on est gaz lacrymogène, c'est-à-dire on est et drone ni et c'est-à-dire Secuyo 35 ninnu ni et c'est-à-dire a nani, c'est-à-dire Touré nani Satan de quoi. A ye Satan de kɛ cɛ la quoi. Mais il a brisé la carrière de Draman Wata, et Draman Diarra. A ka carrière brisée. Il a enterré le monsieur. Touré ko k'ale bɛ siran fɛn kelen pe de ɲɛ diɲɛ kɔnɔ, k'o ye hadamadenw hakɛ de ye quoi. A k'o fɔli diyara ne ye trop. Ko ale bɛ siran fɛn kelen de ɲɛ diɲɛ kɔnɔ, e Amad Mohamed Diallo, ko o ye adamadenw hakɛ de ye. Anglais la, nous, on appelle ça karma. A k'o fɔli diyara ne ye quoi. K'a tɛ baga mɔgɔ si ma, a tɛ se mɔgɔ si ma, parce que ale b'a dɔn ni mɔgɔninfinw hakɛ wulila ale fɛ fo k'ale sa, ale b'a dɔn ale tɛ réussi. Ko donc ko ale bɛ siran fɛn kelen min ye diɲɛ kɔnɔ quoi, o ye adamadenw hakɛ de ye, jurumu. Et il a dit ça devant les Maliens. A m'a fɔ a dogolen dɛ, a y'i sigi de bɛɛ ɲɛna k'a fɔ bɛɛ k'a lamɛn. A ma dan o ma dɛ, a y'i kanto k'ale bɛ loi dɔn de quoi, ko daba tɛ han. C'est-à-dire, lui, il apprend ses leçons. Lui, c'est un bichère, i faamuya. C'est-à-dire, ale bɛ livre de kalan quoi. Touré ko k'ale bɛ livre de kalan, ko n'o digira mɔgɔ min na, o de y'o tiɲɛ de ye. I y'a faamuya? N'o ma digi mɔgɔ min na, o ye tiɲɛ de ye. Lui, c'est quelqu'un, ale ye sariya, Mali sariya, ale y'a mémoriser. Ale b'a dɔn, a b'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na, a b'a dɔn mun kan ka kɛ, a b'a dɔn mun man ka kɛ. Donc ko bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ale ye sariyatigi de ye, ale bɛ ko bɛɛ kɛ ni sariya de ye, que cela soit très clair. A ma dan o ma dɛ, a y'i kanto ko n'ale ja ko sisan b'a sɔrɔ ale ye Dara datugunan tu a kɔnɔ, ko Dara ye cybercriminalité min violé, ko a tɛ compter par rapport à la loi malienne. Ko mais ko munna a m'o kɛ? Ko parce que il veut pas humilier la magistrature du Mali. K'a tɛ fɛ ka Mali magistrature déchirer, a tɛ fɛ k'a tiɲɛ. Ko n'o tɛ, hali cɛ min tɛ Dara ye, ale b'o interpeller. Wa n'a y'i ban ka taa, a bɛ polisiw minɛ ka taa, u bɛ taa gɔn siri. C'est à dire, Touré ye jugu ni nin ye quoi. A bɛɛ n'Ala na kira cɛ. C'est à dire, ni c'est un gars, il aime son pays, mais a bɛ ka baara kɛ n'a ka niveau de ye quoi. C'est à dire, un jeune frère comme Touré, tu ne peux que le respecter. Mais n'a ye denmisɛnninw bɛɛ bali banni ma, denmisɛnninw tun bɛ banni de kɛ anw yɛrɛ fo k'anw bɛɛ siran vidéo ɲɛ, vidéo kɛ ɲɛ. Mais denmisɛnninw tun bɛ banni de kɛ f'i bɛ siran ka vidéo kɛ, o kan'i fɛnɛ kɛ mɔgɔlankolon ye. O de la an donna la ni analyse baw ye ka jeu gɛlɛya dɔɔni mɔgɔw ma. I m'a ye, mɔgɔ si tɛ bɔ ka mananakan fɔ tuguni. Mɔgɔw ye mananakan fɔ dabila. Dantere nana ni analyse ye. N'i bɛ mananakan fɔ, mɔgɔ si tɛ lamɛn tuguni Mali la. I ye faamuya? Parce que anw fana na n'o ne na n'o système de ye. N'a yɛrɛ mɔgɔw la de, i tɛ se ka bɔ yan dɔrɔn ka kɛ mananakan fɔ ye Maliyɛnw ye. Maliyɛnw t'i lamɛn tuguni. Ni Maliyɛnw tɛ se ka, mɔgɔw bɛ t'u ɲɛna dugukila fɛ. Il est quelle heure au Mali? Et minuit, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures. Il est 4 heures du matin au Mali. On a 600 personnes en ligne, 4 heures du matin, parce que les Maliens veulent évoluer. Les Maliens ont refusé ka manamanakan lamɛn. Donc ces messieurs là, ne m'a fɔ n k'a sɔn ka ɲi, ne m'a fɔ n k'a sɔn bɛɛ ka ɲi, il n'est pas parfait, mais il a contribué. A y'o de fɔ a ka kuma la. A ye kanto ko lui, son, ale ka ambition ye fɛn kelen pe de ye, ko c'est de construire son pays. Ko wa k'ale ma deli ka promotion demander mɔgɔ si fɛ. Lui, il a été sélecté pour être promoté, a ma deli ka promotion ɲini mɔgɔ si fɛ. Donc ko ale bɛ sariya de dɔn. Ko donc n'i ye sariya lajɛ, ko le monsieur Dramane Diarra, ko a ye sariya violé min kɛ, cybercriminalité, k'a tɛ compter yɛrɛ. Ko et puis ko il met la justice malienne en garde. K'u ye Dara weleli min kɛ a ka taga justice répond, n'a banna, ko u k'a dɔn k'a fɔ ale ka département, olu tɛ taga yɔrɔ si kelen fila, k'ale yɛrɛ kɔni tɛ o. Donc ne bɛna mun fɔ k'a fara ka kuma kan? N ka cɛ, ni Dara ma réponse kɛ, hali n'u ye mɔgɔ min invité Mali la, mɔgɔ fɛnɛ, mɔgɔ si kana taa tribunal la tuguni, parce que o de don. N'a ye jamana kɛ molobaliya yɔrɔ ye, mɔgɔ bɛ molobaliya de k'aw la. O de la, il a été très clair avec la justice malienne. A y'i kanto ko mun bɛ ka kɛ nin ye, ko c'est très dangereux, ko ko nin ye Mali kɛcogo de ye, ko nin kɛra an ka jamana kɛcogo ye, a bɛ ɲini ka kasi. Donc Kassogué, vous êtes interpellé ici vraiment. Touré match gɛlɛya i yɛrɛ ma dɛ. Touré match gɛlɛya i yɛrɛ ma dɛ. Il te respecte beaucoup, mais i tɔgɔ tun bɛ kuma in na dɛ. Voilà, i b'a dɔn ne tɛ nkalon tigɛ aw si ye, ne tɛ nkalon tigɛ aw si ye, parce que ne ka kɔrɔ n'aw bɛɛ ye, avec tout le respect. Donc tiɲɛ yɛrɛ ka di Ala ye. Touré match gɛlɛ ministre de la Justice fɛrɛ ma dɛ, parce que a bɛ k'a yira bɛɛ la ko nin mun bɛ ka kɛ nin jamana kɔnɔ, ko c'est très très important que Kassogué s'involve. Il s'involve par la loi. A bɛ fɔ ka mɔgɔ pini dɛ, mais a ka nin ko yira o la, mɔgɔw kana tigɛ Mali justice la quoi. Donc maliyɛn denw, nin ye aw ka kasi n'a ka kɔlɔlɔ de ɲama ye tan. Donc ni mɔgɔw kasira k'u ka dugukolo bɛ ka minɛ u la Mali la, nkalon tɛ quoi, c'est la vérité. Ni mɔgɔw kasira k'u bɛ ka bɔ u sigiyɔrɔw la, nkalon tɛ Mali la, c'est la vérité. Parce que nin ye, ça, c'est entre les hommes de droit. Nin y'a ye, olu bɛ ka baga ɲɔgɔn ma ka diɲɛ nkalon ta ka da ɲɔgɔn sigilen na. E k'i miiriba in, an minnu bɛ Amérique ni Faransi ni dugu tɔw la, an bɛ k'an ka dugukolo san, n'u y'an ka terrain ye dɔrɔn, n'a ka d'u ye dɔrɔn, u bɛ taga minɛ k'a fɔ ko ka taa ko gɛlɛya i ma, f'i k'i si kɛ tribunal taga la. I ka tungala warinin b'i bolo, ni kelen bɛ k'o kɔrɔn kɔrɔn, i b'o, i bɛ don o la sisan sa, k'o cɛ k'o cili daminɛ sa, i walasa i ka dugukolo kelen in sɔrɔ. Donc jamana bɛ nin cogo de la. O de la ne ko Asimi ma, n ko maliyɛndenw jigi min b'a kan, n'a b'a dɔn, n'a b'a dɔn quoi, mɔgɔ minnu bɛ bɔ ka kɛ fugaridenya kan fɔ ye, kan ka taa dɔɔni dɔɔni quoi, u t'a fɔ quoi. A bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ, u t'a fɔ, parce que an ka tiɲɛ fɔ, mɔgɔ minnu bɛ to ka fɔ kan ka taa dɔɔni dɔɔni, olu tɛ jamana jɔlaw ye dɛ, olu ye mɔgɔ kariselaw de ye. I b'a dɔn, mɔgɔ fila de bɛ mɔgɔninfin supporter: mɔgɔ min b'i supporter tiɲɛ kan, o ni jɛlenya kan, o ni mɔgɔ min b'i supporter ko parce que ale kan k'i supporter. I ye faamuya? O mɔgɔw fana bɛ yen, kunfɛ kunfɛ, a bɛ fɔ, ne b'a fɔ olu ma ko kunfɛ ko. Kunfɛ ko kɔni, olu ko an ka taga dɔrɔn, an diga, an diga, an diga, an t'o la yan dɛ. O de la an tɛ se ka taga dɔɔni dɔɔni, surtout ça quand ça vient de la justice. Ne bala lamɛnbagaw, hali bi, hali bi, ne ye vidéo dɔ sɔrɔ, mɔgɔ minnu bɛ kasi la, bozow k'u gɛn ka b'u u ka jida la. Bozow, kuma dɔ la ne tɛ sɔn k'a jouer yɛrɛ, parce que i b'a dɔn, Maliko bɛ niveau dɔ la, n'i tora k'a fɔ k'i bɛ kuma dɔw tiɲɛ fɔ dɔrɔn, a bɛ kɛ mɔgɔ ni m'i janto dɔrɔn, i bɛ jouer an ka fanga fɛnɛ kan. Donc moi, je suis très très calculatif dans ça, je prends, mais ko dɔw bɛ yen, moralement, n tɛ se ka makun a kan quoi. I ye faamuya? Parce que n b'a dɔn, ko dɔw bɛ yen, a bɛ komi dɔw ko ne ma ko Dante, k'i da maga misiriba kuma la. E ne ni misiriba kuma, ne b'a dɔn ne t'a dabila o, mais ni ne tora ka misiriba kuma kɛlɛ kɛ, kɛlɛ sugu dɔ kɛ sisan, ça va jouer sur Assimi Goïta, a bɛ jouer a kan, parce que ne bɛ n kɛlɛ kɛcogo dɔn. I ye faamuya? Ne b'a dɔn, ni ne ko n b'a fɔ, ça va être très très brutal, mais u b'a dɔn n t'a dabila, parce que n ye kangari dɔw bɛɛ ye, n y'a f'u ye n ko n t'a dabila. I ye faamuya? Parce que sen na, ni n bɔra, n bɛ don, n bɛ kuma Choguel de kan, n bɛ kuma Choguel de kan, parce que ale bɛ k'i makun k'a yɛrɛ kɛ innocent. Il doit pas être innocent, parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sariya tɛ ka bato jamana kɔnɔ. C'est l'homme de droit même qui ont dit ça, u yɛrɛ de y'a fɔ. Donc ni mɔgɔw bɛ ka kasi tiɲɛ nɔfɛ, an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɔrɔn an jigi ye, u kan ka se k'u jɔ o ko kɔrɔla la. Vraiment, Touré ye mun kɛ nin ye, c'est à féliciter, vraiment, c'est à féliciter. Moi, je suis très fier de Touré. A bɛn Ala na kira cɛ. Entre temps, an ka humour dɔɔni jouer o la, yanni an ka taa yɔrɔ jan dɔɔni, an ka humour dɔ jouer. Koyita, an b'a fɛ k'i ma ɲininka ɲinan samiya kɛcogo la. Wala, ɲinan samiya kɛcogo nin, komi gouvernement min tun bɛ yen, bɔ ka groupe, an ma sɔn yen ka dumuni cayara, an ye wuli. Bon, an kɛ duuru de jɛra ka coup d'état nin kɛ u la. An kɔni ye Buwala bila, Buwa ka premier ministre Bubu Sise, o bɛɛ taara. Nin y'an ka groupe ye ɲinan kɔni. O kɛ duuru jɔn jɔn ye? O kɛ duuru tɔgɔ? O kɛ duuru wala: Alhaji Dante, Burule Dante, Didurɛ, Lasina Dante, ne yɛrɛ, ne ye Goyita ye, Goyita Dante. I y'a faamuya? Ne maninka denmisɛnninw de ye mande, u ye nin vidéo ci ma quoi, tellement que Asimi kelen bɛ k'u bɛɛ la inspiré. U b'u ka foro kɔnɔ, u content don Asimi Goïta kɔrɔ. Asimi, vous êtes l'espoir, vous êtes espoir de tous les noirs du monde. Asimi, e ye farafin den bɛɛ de ka espoir ye. An bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn, Ala ka si d'i ma quoi, son excellence. Mais son excellence, il faut pas que i ka Mali sariya ko k'i bɛ i ɲɛ ci a kan de quelle sorte de manière. Wallahi, Asimi Goïta, i b'a dɔn ne b'i supporter ka tɛmɛ bɛɛ kan Mali kɔnɔ. Wallahi, n'i y'a kɛ, jama bɛ b'i la. Ture ko ko a kɛ k'ale bɛ siran nin ɲɛ. N'i y'a kɛ k'i ɲɛ tugun a kan, k'i ka mɔgɔw bɛ ka kasi u ka dugukolo nɔfɛ, mɔgɔw bɛ ka kasi sariya nɔfɛ jamana kɔnɔ, i bɛ n'i ɲɛ tugun a kan, wallahi billahi les Asimi Goïta, adamadenw hakɛ bɛ b'i la. Les gens comptent sur vous. Adamadenw jigi de dalen b'i kan, Ala ta bɔlen a la. Donc il faut prendre ça très sérieusement, son excellence. Kan'i kulonkɛ o la fo ka diɲɛ wuli. I ye faamuya? Donc maa minnu b'a fɔ k'an ka taa dɔɔni dɔɔni, ko Mali sariya tiɲɛnen don il y a 30 ans, ne ma fugaridenya kan mɛn diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ o kan. O ye faden sagow kumakan de ye quoi, o ye faden sagow kumakan de ye. A bɛ komi sisan e ka du ka minɛ i la, i n'i ka denbaya ka gɛn ka bɔ du kɔnɔ. I sigi ka baara min kɛ, dɔgɔ t'i la b'o kɔnɔ. E bɛ t'i jɔ du, e ka du minɛlen i la, dɔgɔ t'i jɔ i ma k'i ka taa dɔɔni dɔɔni, ko si baara de don, ko c'est à dire ko jamana tiɲɛna ko il y a 30 ans. N'o de kun don, anw bɛ Buwa to yen, Asimi tun bɛ k'a ka vice président ye. I y'a faamuya? Parce que Mali tiɲɛna yanni Buwa fana k'i sigi. Donc a bɛ siran Ala ɲɛ. Nous, on veut le changement. Anw tɛ kulonkɛ la yan. Wali Tamoura, on ne s'amuse pas ici. I y'a faamuya? On ne s'amuse pas ici, c'est la vérité. C'est un nin ye débat de mɔgɔbaw ka débat de nin. A y'a lajɛ, jamana tiɲɛnen don ka se niveau ma n'an ko an ma kun. Installés sur les berges du fleuve Niger à Badalabougou depuis de nombreuses années, les Bozos sont engagés depuis un certain temps dans un bras de fer concernant les parcelles qu'ils occupent. Aujourd'hui, ils sont menacés d'expulsion. Programme min bɛ yen sisan, ni an bɛ o kɔnɔ gan kɔnɔ, o ye bi koto ye ko ye. Mɔgɔ dɔw nana ni papiye ye k'olu ye yan nɔ san, ko an ka wuli ka bɔ yen, an ka wuli ka bɔ yen. Or que o dun don yan nɔ dun bɛ sigi tuma min na, ne de y'a sigi. N y'a sigi o min na, den wolola yan, o ye mɔdentigiya kɛ san 47 bi yan. Y'a ɲini yɔrɔ dɔ, y'a jira n na, a ti feere mɔgɔ ma, titre ti k'a la. Aw b'o so ani jikɔnɔfɛnw ani jardintigiw. O don ka na se bi ma, an ma mankan wɛrɛ mɛn o sigili in kɔni kɔnɔna na. Pour un site bâti sur une superficie de plus de 2 hectares, ces conflits fonciers leur opposent à un demandeur qu'ils estiment inconnu. Fangaw yɛrɛ m'a fɔ koyi, ayi, mais a bɛ fɔ ni fangaw tɔgɔ ye. Minnu bɛna k'u y'a san, se b'u ye, wari b'u kunna, nka k'a fɔ faama yɛrɛ taamana ka n'i dɔn an ma k'a fɔ k'a ye wuli ka bɔ yan, a ma kɛ. Mɔgɔ minnu bɛ ka titre in fɔ, an ye titre ninnu yɛrɛ ɲini u fɛ ko pour que an ka se ka titre ninnu ye, kuma kelen yɛrɛ t'u da la, parce que kuma kelen t'u da la. Mun na? Premier temps na, u ko ko dɔ de ye yɔrɔ san, ko bɛ Gabon. Après, u nana tuguni ko dɔ y'a san, k'o ye Musa Tunkara ye. Après, Musa Tunkara ko bɔra la tuguni, nana ko Petit Baru y'a san. Petit Baru ko bɔra la tuguni, ko famille Mangane de y'a san, n'o ye Burama Mangane n'a kɔrɔkɛ Aziz Mangane ninnu ye, k'olu y'a san. Bon, maintenant, u mana na ni papier ye, papier min fɛnɛ n'olu de bɛ ka kɛlɛ kɛ tuma bɛɛ, n'olu de bɛ na kɛlɛko la k'olu ye yɔrɔtigiw ye, olu yɛrɛ, papier si tɛ yen juridiquement de la ka min ye olu tɔgɔ la. À Badalabougou Est également, le même problème existe, sauf que le demandeur est cette fois bien connu. An ni faama tɛ ɲɔgɔn na, an ni nafolotigiw de bɛ ɲɔgɔn na. Minnu ko k'u ɲɛsin da, nafolotigi minnu ko k'u ɲɛsin da fantanw kan yan jida fɛ, an ni olu de bɛ ɲɔgɔn na. Masiri Dugure, an b'a dɔn ni o de ye. A nana terrain dɔ de san an kɔfɛ, a b'ara k'o jɔ, a ka minɛnw bɛna bila an fɛ dankan na yan, an ka cɛkɔrɔba fɛ yen. An ka cɛkɔrɔba y'a ɲini, a ko a ma k'a bɛna ka minɛn. An ka cɛkɔrɔba ko n tɛ waritigi fɛ jɛra k'a daminɛ fɔ don min fɔ bi, n bɛ sɛgɛn o sɛgɛn na, a bɛɛ ye waritigiw ka sɛgɛn de ye. A ko ale ta t'o ye, k'a ye terrain kelen san, a bɛ n'o jɔ, n'o banna a bɛ taa. Sɔn'o terrain ka ban, an sigi ma yɔrɔ min na dɛ, a taara papier de bɔ o la k'a y'o san. Selon lui, malgré les multiples démarches entreprises par son frère, le chef du quartier, aucune solution convenable n'a été trouvée. An ka wulikajɔ, mairie b'a kalama, gouverneur b'a kalama, ɛ dugukolo ko papier bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ, n kɔrɔkɛ donna a bɛɛ kan. Fɛn min kan ka fɔ anw ye, n'o bɛ anw hakili sigi, o ye yɔrɔ ye aw de n'a ka kan papier filɛ, a y'a sigi. N'o ma d'i ma, ni kuma wɛrɛ dir'i ma, o bɛɛ ye kuma de ye fɔlɔ. Normalement, an mago bɛ min na, o ye papier de ye. Koumaré rappelle que ce site, dont l'activité de ces centaines de familles repose essentiellement sur la pêche, permet d'approvisionner les marchés de Bamako à plus de 10% en poissons. Allahu Akbar. Eh, Malien denw, a ye nin mɛn dɛ, nin y'aw sigilen ɲɛna dɛ. Donc premièrement, an k'an da don nin kuma in na, parce que ne ko président ma n ko ni fɛn y'a sɔrɔ, Ala k'an kisi, Ala k'an tanga, adamadenw ɲama de bɛna sɔrɔ, parce que ni mɔgɔw y'u jigi da i kan, Ala yɛrɛ taabolo a la, o y'i yɛrɛ kelen i b'a fɔ k'i yɛrɛ dama, c'est à dire a bɛ fɔ o de ma en anglais ko deity, parce que n'i ko k'i b'a fɔ bamanankan na, a bɛ kɛ bidaya kan fɔ ye quoi. Ala k'an kisi o ma. Mais anglais b'a fɔ ma ko deity. Ni mɔgɔw y'u jigi da i kan quoi. Munna an bɛ Ala bato? Parce que an jigi dalen bɛ Ala kan. Munna an bɛ Ala bato? Parce que an jigi dalen bɛ arijana kan. Munna an bɛ Ala bato? Parce que an dalen bɛ saga kun na, sinon mɔgɔ si ma ta ka na. Donc ni adamadenw dara mɔgɔninfin fɛnɛ la quoi, jama ɲɛmɔgɔ quoi, i bɛ k'i yɛrɛ dama deity de ye quoi. Donc c'est très très important qu'on revient au fondamental. Tile 2 in na, Maliyɛnw bɛ kasi kelen de la. Mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko u kana foyi fɔ, ko vraiment k'an bɛ guerre la. Moi, je trouve ça très très malhonnête à la part des gens. Il faut cesser d'être comme ça. An ka président, il peut faire des choses à la fois, il a des canaux pour travailler pour lui. Donc a bɛ sabali, an ka président supporter tiɲɛ kan, parce que a tɛna taa yɔrɔ si. Mais n'an ko b'a présenter, n'an ko b'a a supporter nkalon kan, a bɛna kɛ ɲɔgɔn ka temps perdu ye. Ala k'an kisi o ma. O bɛ ka mɔgɔ minnu labɔ u nɔ la tan, ko Masire dugu de bɛ k'u b'u nɔ la, ko parce que ko Mali kɔlɔlɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko waritigiw ka kɛlɛ. Waritigi tɛ Mali kɔnɔ, ils sont pas riches, c'est des voleurs. Waritigi tɛ diɲɛ kɔnɔ k'a bɛ taa bin mɔgɔ kan. Moi, je n'ai jamais rencontré un riche, mɔgɔ min ye baara k'a yɛrɛ ka kɛ waritigi ye, k'a bɛ taa bin mɔgɔ kan. Ne t'o dɔn, ne t'o waritigi dɔn diɲɛ kɔnɔ. Mɔgɔ min bɛ taa bin mɔgɔ kan, o ye tubabuw sɔn de ye. Sɛtanɛ nafolo bɛ mɔgɔ min bolo, o de bɛ taa bin mɔgɔ kan. Mɔgɔ mɔgɔ ye baara wari sɔrɔ ni mori baaraw ni manamana kow ni fɛnw ye, olu de bɛ taa bin mɔgɔ kan, parce que n'i y'a caman lajɛ, u bɛ taa k'u bɛ taa dugukolo yɔrɔ min san, dɔ de b'a f'u ɲɛna k'u ka t'o yɔrɔ san, k'u ma t'u sigi yen, k'u ka nafolo bɛ ban. A bɛɛ n'Ala n'a kira cɛ. Sinon ɛ, mɔgɔ min ni wari b'i kun, i mago bɛ ka jɔn labɔ a nɔ la? Tu n'as pas besoin ka mɔgɔ labɔ a nɔ la. I mago bɛ miliyɔn joli la? Tu as besoin de combien de milliards? Combien de milliards qu'un homme a besoin? Mariam Aïdara, mɔgɔ kelen mago bɛ miliyari joli la? A ka kɛ Ala na kira kama, n bɛ k'aw lamɛn. On est de 500 personnes en ligne. A y'a fɔ n ɲɛna, mɔgɔ kelen mago bɛ miliyari joli la diɲɛ kɔnɔ? Ni mɔgɔ m'a fɔ n ɲɛna, n t'a yafa i ye bi, n t'a yafa i ye sini. Donc dɔwɛrɛ tɛ dɔrɔn, bidaya de don. Donc ni ne ɲɔ ɲalen bɛ an ka jamana kɔnɔna la, i ye faamuya, i n'a fɔ u bɛ ka u bɛ taga, u bɛ taa k'u bɛ taa argent facile. Donc mɔgɔ dɔw bɛ taga ɲini dɔwɛrɛ la, mɔgɔ dɔw bɛ yen, karamɔgɔ dɔw b'u bila ni manako ninnu na, i y'a faamu, u ka taga kaburudon san dɛ. U ka taga badingɛ san dɛ. N'i ma taa badingɛ san, i bɔtɔ i ka taga so bɛ kulu yɔrɔ min na, i ka t'o san. U bɛ u bɛ nin de la an ka jamana kɔnɔ. Taga misiri ɲɛgɛn san, i k'o ci, i k'o jɔ. U bɛ nin manako ninnu de la. Donc il faut que l'État s'assume et mettre fin dans ce putain de choses, parce que a lamɛn, économiquement, u bɛ fɔ Masina ko k'a bɛ taa mɔgɔ minnu na bɔ yen, u bɛ Mali balo 10% quand ça vient de notre nourriture. Ne bɔra sisan ka kuma aw kan Bill Gates ka stratégie la. N y'a fɔ aw ɲɛna n ko l'avenir du Mali, an ka dumuni kɛ k'an fa. Mais i b'a la, État t'i da maga nin na yɛrɛ, u tɛ kuma. Bon, ni ne bɔra ka État gosi nin na sisan, mɔgɔw b'a fɔ ko Dante, ko qu'est-ce qui t'est arrivé, ko e tuma e tɛ ka Assimi supporter yan. Ne dun bɛ ka, je me maîtrise, aw bɛɛ bɛ n dɔn, n bɛ ka makun, ka makun, ka makun. Je suis en train de me tenir, n bɛ ka n tenir. Mais a bɛɛ n'Ala na kira cɛ, n'a kɛra don min na, ni don min na ni n bɔra ka kan kɛlɛ fari da, mɔgɔ si kana kɛra kɛ mɔgɔ si kɔnɔ ko n bɛ ka baga an ka gouvernement ma. N tɛ ka baga u ma dɛ, parce que mɔgɔninfin, bamananw ko ko digi dan ye dɛnɛ ye, digi dan ye dɛnɛ ye. Parce que ne bɛ siran fɛn kelen min ye diɲɛ kɔnɔ, o ye hadamadenw hakɛ de. Ne bɛ siran fɛn kelen pe min ye diɲɛ kɔnɔ, tawakaltu Allah, ne bɛ siran fɛn kelen pe min ye diɲɛ kɔnɔ, o ye fɛnɛ hadamadenw hakɛ de. Parce que aw bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ. Ne bɛ ka Assimi Goïta supporter, ni ne ye makun nkalon kan, ni ne ye makun tiɲɛ kan, o ye ne kelen hakɛtɔ de ye. O ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka Assimi supporter, n'i makun tiɲɛ kan, e yɛrɛ, o ye fɛnɛ kelen ye jurumutɔ de ye. O il faut pas que mɔgɔ ka ɲinɛ o kɔ han. Ala ta de ye tiɲɛ ye dɛ. N bɔra ka Donald Trump ka kisa fɔ aw ye kunun, aw bɛɛ sigilen ɲɛna, ka tila ka Amérique ka nafolo bancogo fɔ aw ɲɛna, aw bɛɛ sigilen ɲɛna. Jamana 50 de ka nafolo bɛ ka ban tan, aw bɛɛ sigilen ɲɛna. Ni Ala tɛ, jɔn bɛ se k'o kɛ? Ni Ala tɛ, jɔn bɛ se k'o kɛ? Ka Irisila minɛ u la, ka Union soviétique minɛ k'a ci ka kɛ dugu kelen ye, o dugu kelen ka bɔ ka dugu bɛɛ minɛ, ka diɲɛ bɛɛ minɛ. Ni Ala tɛ, jɔn bɛ se k'o kɛ? Karim ka 600 et quelques milliards de CFA, américains y'o de débloqué. Ni Ala tɛ, jɔn bɛ se k'o kɛ? Ka jamana suɲɛ jusqu'à la mer, o laban ka kɛ ka bɔ jamana kɔnɔ. Ni Ala tɛ, jɔn bɛ se k'o kɛ? Mais ni Ala ko ko n'a ye hadamaden kɛ satanɛmɔgɔ ye, k'a b'i hakili minɛ i la, k'i dusukun minɛ i la, k'i ɲɛ minɛ i la. Ala ko ko n'ale banna hadamaden na, a bɛ hakili, a b'o miiri la. Hakili min b'a to i bɛ sigi k'i miiri sini na, a b'o minɛ i la. Donc i bɛ diɲɛ ko bɛ kɛ diɲɛ nɔfɛ, parce que hakili t'i la, i bɛ ko siyɛ. A ko ko n'a banna hadamaden na, k'a bɛ ɲɛ minɛ i la. Fɛn min n'i bɔ a dɔn k'a bɛ hadamadenw tɔɔrɔ, olu k'i ka kɛlɛ k'o nɔfɛ. I y'a faamu? E tɛ kɛlɛ k'o nɔfɛ tuguni, parce que Ala bann'i la, a ye ɲɛ minɛ i la quoi, ɲɛ t'i la. Ala ko ko n'a banna hadamaden na, dusukun b'a to i bɛ miiri, i bɛ kabakaba, i bɛ siran, k'a bɛ dusukun, a b'o fana minɛ i la. Sinon an ka jamana économie de filɛ nin ye tan. Ɛ, Masire Dugure ko k'a bɛ taga a minɛ, i bɛ sɔrɔ a ka connexion dɔ bɛ tribunal yɔrɔ dɔ la. Donc o de la n bɛ k'a fɔ Assimi ɲɛna, il n'est pas un président seulement pour être des militaires, a t'o dɔrɔn ye quoi. Il est le cri des Maliens. Mais masa min Ala ye, tellement que anw mɛnna kɛlɛ ko la, donc an bɛ ɲina o kow bɛɛ kɔ. Donc hali ni marifa dɔ sanna dɔrɔn sini, an bɛ ɲina ko mɔgɔw bɛ ka labɔ jamana yɔrɔ min na, an bɛ balo 10%, an bɛ ɲinɛ o kɔ, alors que kɛlɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ nin badingɛ in kɛlɛ in kan. Mali ka jɛgɛ, an bɛ jɛgɛ min dun, 10%, nin bada in b'o de fourni Mali kɔnɔ. Masiri ko k'a bɛ t'olu labɔ yen, parce que mori dɔ k'a ma ko k'a ka taa badingɛ san. Awɔ, k'a ka taa badingɛ san, k'a garijɛgɛ bɛ yen de. Fugariden ninnu, k'ale garijɛgɛ bɛ badingɛ de kɔnɔ. Donc o la sisan, a bɛ taga k'a bɛ taga badingɛ bɛɛ san. U bɛ nin ko kuntanw de la. Kaburudon fana sanbaga bɛ ten cogo de la. I ye faamuya? Misiri fana ko bɛ ten cogo de la. Aw dun ka sabali. Ne ko aw ma n ko jama ɲɛmɔgɔya titiri bɛ na, titiri bɛ taa. I ye faamuya? Tɔgɔ bɛ na, tɔgɔ bɛ taga. Mais fɛn min tɛ taga, i ye mun kɛ hadamadenw na, mɔgɔw tɛ ɲinɛ o kɔ fo ka diɲɛ wuli. I ye mun kɛ mɔgɔninfinw na, mɔgɔw tɛ ɲinɛ o kɔ fo ka diɲɛ wuli. Donc a b'aw jija, an ka baara kana kɛ marifa san dɔrɔn ye, an ka baara kana kɛ kɛlɛ dɔrɔn ye, an ka baara ka kɛ fɛnɛ maliyɛndenw sigira injustice de kama. Ni IBK yɛrɛ ka tagali lajɛ, IBK ka tagali, kɛlɛ in, c'était que 10%. Kɛlɛ, c'était que 10%. IBK ka tagali, 90%, c'était basé à la l'injustice des Maliens. Mais Maliens ɲinɛ n'o bɛɛ kɔ, an ɲinɛ n'o bɛɛ kɔ. Mais ne tɛ ɲina, ne tɛ ɲina dɛ, parce que ne y'a fɔ ye ko jamana in bɛ jɔ, jamana in bɛ jɔ. Wa Assimi de b'a jɔ fɛnɛ, a b'a jɔ jagoya, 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 parce que an tɛna foyi dogo a la. On va manquer, an tɛ biti foyi jɛ. O la n bɛ to k'a fɔ aw ɲɛna, an tɛ dɔn kɛ ni misigi man d'an ye, wa an t'an fari siɲɛ ka taa. Donc n'i ye an ka fanga n'a tiɲɛna, Ala k'an kisi, Ala kan'a tiɲɛ. N'a tiɲɛna dɔrɔn, mɔgɔninfinw hakɛ de don, c'est tout hein. Foyi tɛ n'o tɛ. Donc an b'o la heure min na, maliyɛnw, vraiment ne bɛ fɛ, ensemble sauvons le Mali. N bɛ fɛ an ka campagne dɔ wuli, i ye faamuya? An ka essayer ka wari dɔ fara ɲɔgɔn kan. ka se ka Mali faamaw dɛmɛ cogo min na, ka jamana dɛmɛ, parce que a b'a dɔn k'a fɔ ko Sonko, au bout de une semaine, Sonko ninnu ye plus de 2 milliards, u y'o de fara ɲɔgɔn kan. Dakar y'o de kɛ, plus de 2 milliards, u y'o de fara ɲɔgɔn kan au bout de 2 semaines pour que ka Sonko ka 200 millions sara. Donc moi, je crois que ensemble sauvons le Mali, on doit faire quelque chose de ce genre, ka yira mɔgɔw la k'an ka an ka baara tɛ kuma dɔrɔn ye quoi, ko Malien bɛ se ka baara kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka koba kɛ quoi. Hali n'a kɛra an bɛɛ bɛ se ka hali 100 euros ou bien 50 euros ou bien 25 euros ou bien 20 euros, an bɛɛ ka, an diaspora bɛɛ k'a bɔ, mɔgɔ si kana kɛ ni kulonkɛ ye, an ka wariba fara ɲɔgɔn kan, an ka président dɛmɛ quoi. Burkina fana y'a ɲɔgɔnna kɛ. Burkina, ils ont économisé plus de 4 milliards pour supporter leur transition. On peut faire la même chose quoi, parce que ne y'a kɔlɔsi, Malien tɛ se foyi la. An bɛ kuma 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 kuma. Ne b'a dɔn surkati mɔgɔw tɛ, parce que an ye wari bɔ ka ko caman kɛ. Mais ne bɛ fɛ de sisan, ensemble sauvons le Mali, an bɛɛ ka, hali n'a kɛra 20 dollars, 20 euros, 20 euros ye, 20 dollars, 20 dollars, diaspora bɛ diɲɛ fan o fan, an k'a bɔ k'a fara ɲɔgɔn kan, an k'a ta k'a di an ka transition ma, a ka milliard fara ɲɔgɔn kan, i y'a faamu, au bout de 2 semaines, k'a di an ka président ma, a k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye quoi, au nom des diaspora du monde. C'est très très important. Donc nin yɔrɔ in na fɛnɛ, n bɛna n da don kuma dɔ la yanni n ka bi so dabila, n ka bi so bila et comment dirais, départure de l'aménagement et départir de l'aménagement, c'est très très important. Et an tɛ se ka kulonkɛ tuguni départir la, i y'a faamuya. L'heure est très grave. Moi, je crois que an bɛ kuma la heure min na, le 28 est trop long. N b'a dɔn Yɛrɛwolo ko conférence de presse bɛna kɛ le 28. Moi, je trouve ça o don ka jan quoi. On doit que an ka pétition de signer, an ka pétition signer. Ne bɛna Fɔnba ɲininka ni pétition bɛ yen, an bɛ se ka mun signer pour que an bɛ se ka an cogo min na, an bɛ se ka aménagement gɛn cogo min na avant même le 28. Je crois que ni pétition signé ka di président ma, i y'a faamuya, on doit pouvoir se débarrasser de l'aménagement, i y'a faamuya. Je crois que o kan ka kɛ quoi. Je pense pas que a kan ka an kan ka le 28 makɔnɔ quoi, parce que l'heure est très grave, l'heure est très grave. On doit faire tout. N'an bɛɛ pétition signé sisan, Mali kɔnɔ, ni bɛɛ pétition signé, bɛɛ k'a fɔ k'an mago tɛ CMA la, I mean MINUSMA la, bɛɛ k'a signé k'o papier ta ka t'o di président ma, k'a di Abdoulaye Diop ma. Je crois que ça doit faire l'affaire. Donc on doit commencer à penser comme ça. On ne peut pas entendre le 28 et MINUSMA ka kan ka jamana kɔnɔ. Ces gens-là doivent partir. An b'o la heure min na, ne balima Maliyɛnw, et an ka faamaw ye baaraba kɛ. I b'a dɔn, an tagalen Kidal ka avion pan ko Kidal, k'u ka patron ba min bɛ yen, ko mɔgɔw bolila quoi. Voilà, ko Kidalikaw ye jamana bila. Ils ont béu, awɔ, ils ont béu, u bolila biri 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 biri, u bolila biri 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 ka jamana bila. Donc u bolila ko dɔw yɛrɛ ko k'u bɛ taa Algérie, dɔw ko k'u bɛ taa Maroc, dɔw ko k'u bɛ taa Usubi Janja, i y'a faamu. Donc ko sisan ko patron ye lettre de sɛbɛn. N ye lettre in bɔ sɔgɔmada in na ka yira aw la. Patron ko k'u ka kɛ Ala na kira kama, k'u ka segin ka na, ko fisabililayi, awɔ, ko ensemble sauvons l'Azawad. Non, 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 mɔgɔw ko ko non, ko ensemble ils vont pas sauver l'Azawad hein. Ko ensemble ils vont béou, ensemble ils vont béou, u bɛ boli. N ka cɛ, masa min ye Ala ye, u bɛɛ ye jamana bila. Donc sisan u ye lettre de bɔ ko mɔgɔ minnu ye Azawad bila, k'u ka na, k'u ka jamana, k'u ka na ka Azawad jɔ ɲɔgɔn fɛ, k'u kana taa, k'u to sa Ala na kira kama, k'u kana taa. Olu ko non, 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 k'olu se ka to yen dɛ, ko marifa min, k'olu ye avion min ye sanfɛ de tan, ee, k'olu se ka nin ko in, u se ka nin ko in kun, i y'a faamuya. Donc k'u ka na, k'u ka jɛ ka kɛlɛ kɛ. Kɛlɛ tɛ yen. On doit bombarder ces gens, on doit mettre fin à ce putain de guerre, i y'a faamuya. Ça, ce n'est pas de, nin tɛ ko ɲɛnama yɛrɛ ye, i b'a faamuya, parce que a b'a dɔn nin Azawad ko in filɛ nin ye, c'est tellement polémique et c'est très politique, parce que a b'a dɔn politique ye fɛn dɔ ye, il faut créer des fléaux pour avoir de l'existence de la guerre. Parce que ne y'a fɔ aw ye n ko wari tɛ foyi la instabilité ni fura feere kɔ. C'est les deux choses qui est plus rentable que toute chose du monde. Donc tuma dɔw la, kɛlɛ fila de bɛ ka kɛ Azawad ko in na. Il y a un élément au Mali qui veut que l'histoire de Azawad existe, parce que olu bɛ ka balo o de la. Aw tulo bɛ na, a ye namɛ dɛ, mɔgɔ tɛ nin fɔ aw yɛrɛ ni ne tɛ. Mɔgɔ dɔw de bɛ yen, u b'a dɔn. Moi, je suis un exécutif, je sais ce que je parle. C'est la loi de la géographie et la loi de la guerre. Chanchung, la loi de la guerre. Voilà. Donc sisan, mɔgɔ dɔw de bɛ yen, olu balo de bɛ nin na. Cette instabilité, c'est là où ils gagnent leur l'argent. Yuba Sila. U bɛ balo nin de la. Donc o mɔgɔw bɛ yen, o mɔgɔw bɛ hali gouvernement kɔnɔna la. I y'a faamuya. Donc mɔgɔ dɔw fana bɛ yen, olu b'a dɔn nin kan ka kɛlɛ de. Mais ni nin kɛlɛla sisan, quelle va être l'excuse? An bɛ ka fɛnba minnu kɛ, an bɛ ka plan ba minnu kɛ, an bɛ ka matériel ba minnu san, est-ce que u b'olu arranger? O t'olu arranger o. Parce qu'il faut pas oublier, tout le monde gagne, il y a des gens qui gagnent leur vie aussi dans ça. Donc o de la ne ko n N ko nin kɛlɛ in, n ko ça ne doit pas prendre tout ce temps. C'est 5000 personnes ou 10 000 personnes. Donc Maliens, il faut qu'on soit intelligent. Depuis dans les années 1960, ni manamana ko in b'an da la. E ni Ala na kira cɛ, san 1, san 2, san 3, san 4, san 5, san 10, san 20, san 30, san 40, san 50, san 60. Foute-moi la merde, foute-moi la merde. Jɔn bɛ ji min n'a nun ye? Qui boit de l'eau avec son nez ici? Jɔn de bɛ ji min n'a nun ye? Donc maa si tɛ ji min n'a nun ye. Donc on compte sur Assimi Goïta de mettre fin à ça. On doit construire notre pays. I n'a fɔ komi base militaire min bɛ ka dayɛlɛ Kita, i y'a faamuya, i b'a ko base militaire min bɛ ka dayɛlɛ Buguni, i y'a faamuya, etc etc. Wa an kan ka ko tɔ minnu kɛ an ka jamana kɔnɔna la, i y'a faamuya. Mais Maliyɛnw, aw kana ɲina, il faut pas vous amuser quand ça vient de l'agriculture. A kana to an ka jamana ka dugukolo feere tubabu foyi ma. On doit se faire nourrir nous-mêmes. An kana tulonkɛ an ka jamana sɛnɛ la, an kana tulonkɛ an ka jamana mɔni na, an kana tulonkɛ an ka jamana loi la. C'est très très important, parce que n y'a fɔ aw ɲɛna n ko dans 15 ans, dans 20 ans, le Mali va être les États-Unis du monde. C'est la vérité et on doit anticiper ça aujourd'hui, pas demain. O bɛ anticiper bi de, sini tɛ dɛ. C'est la vérité. À l'heure des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ni ne tun bɛ ne bolo ka d'aw ma su in na sur carte kɔnɔna la. Into next time, ciao, k'an bɛn, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne fana bɛ ka lajɛ de. An k'a lajɛ kɛ. Ja, aw ye Kaou Djim ka hɔrɔnya ye, sa charge fila fila manani a dabara bɛ muɲu bɔ, a bɛ fɛn bɔ ko an kana burujali kɛ, an kana burujali kɛ. Jɔn de bɔra yan ka M5 cɛkɔrɔbaw dɔgɔya? Jɔn de ye Choguel dɔgɔya? Jɔn de ye Modibo Sidibe dɔgɔya? Jɔn de ye Cheick Oumar Sissoko dɔgɔya? Jɔn de ye Bathily dɔgɔya? Jɔn de ye M5 cɛ n'a musow dɔgɔya? Jɔn de ye 91 bɛɛ kɛ zon ye yan? Jɔn de y'u bɛɛ kɛ faso cila ye yan? Jɔn de y'u bɛɛ kɛ namaratɔ ye yan? Jɔn de y'u bɛɛ ko ye yan? O Kaou Djim kelen de bɛ bɔ bi k'a bɛ wari fɔ ɛ. An bɛ taa min? An bɛ taa min? O tuma e kelen de ye ji min yan, e kelen de kun wulilen don. Eh, bɔ an ka taa, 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 an ka yan bila, ayi, an ka yan bila.